ne ka nin tile fila na kuma in Zaidu fɛ a diminen don o ye dimi dan ye Sira i ye tiɲɛ fɔ dɛ Zaidu tile fila in na ma a yɛlɛmalen don kɔrɔ ba ma fɛn dɔ f'a ye ayi o don na ne ye Zaidu wele k'a lasigi k'a ɲininka sabula ne ka kuma fɛ n yɛrɛ b'a dɔn k'a diminen don n'a y'a sɔrɔ ne ka furuko de don ne tun n'o fɔli dabila i bɛ maa min fɛ i ni bɛ keleyaw la i tɛ maa min fɛ i ni tɛ keleyaw la o ye tiɲɛ ne kɛlen k'a ɲininka Amina ka kuma la a kɛlen ye k'i ɲɛ minɛ ne la k'i yɛrɛ minɛ ne la pewu Sira Zaidu ye ne den de a mana kɛ ka farikolo kura min ta k'a da a yɛrɛ kan a b'a bila ayiwa n'i ka kuma mɛn baasi t'a la ne bɛ na fɔlɔ Sira b'i bolo kana jɔrɔ yɛrɛ awɔ ne kun tɛmɛtɔ de don o diyara n ye n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka n ka lɔgɔ ninnu dalakilen Ala ka ko ɲa ka taa nse jɔn latigɛ tu de don tu somɔgɔw n burankɛ don baasi foyi t'a la nse ne ko e ma Zaidu ye dɛ ne ma Zaidu mun y'a sɔrɔ komi a bɔra n b'a kibaruya sɔrɔ n tɛ k'a ye fɔlɔ n ko n bɛna lajɛ i fɛ yen n'a bɛ yan tunu n Zaidu ma ɲɔgɔn ye ne ma Zaidu ye i ma Zaidu ye Zaidu bɔra an ka sɔgɔmada in na ne yɛrɛ sigilen don n bɛ k'a kɔnɔ a tɛ ka ye dugulamɔgɔ bɛɛ yɛrɛ farala an kan an jɛra k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ n t'a dɔn a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin kɛra Fatumata wele don kelen ye musokɔrɔba in ye san 20 ni kɔ de kɛ a bɛ yɔliyɔli la den ko la mun y'a sɔrɔ latigɛ ne yɛrɛ taara fɛn kelen min y'a sɔrɔ bari an bɛɛ de bɛ k'a ɲini n'i kɛra a ye fɛn ye i b'a fɔ k'a ba bɛ k'a ɲini Bintu ne ye kalifa ba de y'i bolo i k'i hakili to a la kosɛbɛ wa kana ɲinɛ ne ye kibaruya min sɔrɔ a kan i ka denmisɛnnin bila ka n'a fɔ ye ayiwa ne ye kibaruya sɔrɔ n bɛna ɲɛf'i ɲɛna o bɛ diya n ye ne na ayiwa k'an mu fo Sira dɛ denmisɛnw bolibatɔ nana fɔ ɲɛna sisan ko jama lajɛrɛ bɛ dɔ kun yan fɛ ko di Zaidu tɛ i ko mun maa ye dɛ denmisɛnnin ci don sabali fo senkolo bɛɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ n kɔrɔ o tuma a bɛ fa jɛ u ko a bɛ an ka fɛɛrɛ ani kɔrɔn cɛ o tɛ ne y'a faamu karimujan ka so de tun bilen don o bɛ ka bɔgɔtigi de ɲini min b'i pa so in kunna ni k'a lawuli n y'a faamu maaw t'a ye u b'a fɔ maa min bɛ nin kamanagan kɔnɔ n'i nana nin kuma sugu ta ni k'a fɔ a ye nka i bɛ kɛ yafabaga ye ne yafara i yɛrɛ dun ko di baasi t'i la baasi foyi tɛ n na totɔnin t'i fɛ yan dɛ totɔnin bɛ yan o bɛ yan fasa ye i sigi m'o d'i ma Zaidu yɛrɛ ka nin tununi a kɛlen bɛ ka duguma bɛɛ kamana gan nka denmisɛnnin tɛ a mana kɛ tununi min ye tununko jugu tɛ Sira i cɛsiri fasa ye ɲɛnamaya kow bɛ tan de nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen o ye tiɲɛ ye waati dɔ bɛ kɛ
gɛlɛyaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ k'i kɔnɔ ko nɔgɔya tɛ yen k'a sɔrɔ ni gɛlɛya in bɔra yen nɔgɔya in de bɛ na o ye tiɲɛ i yɛrɛ ye muso cɛsirilenba ye halisa dɔ fara i ka cɛsiri kan ayiwa baasi t'a la i sigi n bɛna to ta ka na ayiwa o bɛ diya n ye Mbaa. Sungalo. Naam. A fɔra k'i bolo la segin kɔ. E dun ye mun ye o ko la? Awɔ ba. N yɛrɛ ni Amina ye ɲɔgɔn ye. N kumana a fɛ. N kɔni bɛ ka baara in godoba ka dɔ fara a kan halisa. Cogo min na ko in bɛ se ka dala sa. Sabula n'i y'a to nin cogo in na baara in waati nako don. A bɛ sɔn ka mɛn a tiriki tɔrɔkɔ la. Sungalo. Naam. E t'a dɔn nin baara in kɛli a bɛ se ka mɔgɔ bali denko la. Nin ta tɛmɛnen kɔ i kana nin baara in kɛ maa si ye f'a k'a sɔrɔ i ye furu kɛ ka den sɔrɔ. Ayiwa ba. I b'i labɛn n bɛna muso ɲini ka d'i ma. Baasi tɛ. Tiɲɛ don Sungalo n bɛ min f'i ye facɛ caman bɛ yen min kan ka di e ma nka kabi fitinin kana gɛlɛya min b'i la o kelen de b'i la ni dun ma sabali ni ma to ne tɛna na fɛn wɛrɛ d'i ma. Ayiwa ba n y'a faamuya. N tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni. N'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don. Tiɲɛ camanba de bɛ yen min kan ka fɛn di e ma nka i yɛrɛ kɛcogoya kama a ka gɛlɛn. Ayiwa ba n y'a faamuya. N bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ko in dala sa. Tɛ baasi ye. N bɛna fɔlɔ. Sabari. Naam Bajɛ. E ma ne ka fali denni yan. N y'a dɔn k'i bɛ k'o de ɲini ani kalaman tɛmɛna sisan nɔ. Fali denni n'a b'i tɛmɛnen kɔ ne bɛ n'ale se. N bɛ kan ka hinɛ minɛ ka dɛsɛ ja hinɛ minɛ fɛn tɛ. Bagan dɔw tɛ bagan ɲɛnamaw ye. Sabari. Naam. Dugu in kɔnɔ yan. An bɛɛ dɔn. E fa kun ye mɔgɔ cɛsirilenba ye. Mɔgɔ jijalenba de tun don dugu in kɔnɔ yan. A taara ka du to e de bolo. Su kɔ ladon o ka d'a ye kosɛbɛ. I b'i janto i dɔgɔninw na. N'i sera k'o kɛ o bɛ diya furu ye kosɛbɛ. Sabu ni bɛn sɔrɔla furu ka du kɔnɔ a bɛ da ka ɲɛ. Aw minnu ye maakɔrɔ ye a y'an dɛmɛ ni dugawu ye. An ka dugawu b'aw ye. N bɛ taa an ka fali denni kɔ. A jɔna yɛrɛ sunɔ. Dɔri. Denbaya bɛ di. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Man tɔɔrɔ tɛ so kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Nin diyara nɔ. Bajɛ. Naamu. Ne yɛrɛ tun ɲɛna n ko in bɛ daminɛ cogo min ani a bɛ laban cogoya min na a ma kɛ ten. Cogo di tan. Ne tun ɲɛna n ko Zayidu na dimi a bɛna fɛn nka a ma kɛ o cogo ye. N ta bɛ n kɔnɔ. O ne maa tɛ filɛ koyi. E yɛrɛ m'a fɔ ko kabi o don na ko a bɔra i fɛ yen. I m'a kibaru mɛn. I m'a ye a ma kuma i fɛ. Nka Zayidu ta ka nɔgɔ ale ye denmisɛn ye. N bɛ kuma a fɛ. Nka sisan i bɛ kuma Fatumata fɛ. An ka segin ka furu kɛ. I m'a dɔn e y'i ja sa. Cogo di? Ko fɔ ne bɛ ɲɛbɔ e. Ni ja bɛ denmisɛnninya la e y'i ta ja wa ni di yɛrɛ b'a la e
y'i ta nɔnɔ bɔ. Sabali. Naamu. Ne ko e bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ ka da kun kelen jumɛn de kan? I yɛrɛ k'a lajɛ. Ne hamina ko o ko la nin dugu kɔnɔ o bɛ kɛ. Dɔnni min b'e bolo n'o tun bɛ ne de bolo ne maminamuso tun tɛ bɔ sin na ni ka taa furu dugu wɛrɛ. Sabali. Naamu. Denmisɛnninya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni mago ɲiniyɔrɔ de don wa denmisɛnniya kɔnɔ dɔw b'u ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen kɛ ka kalan de ɲɛɲini dɔw bɛ kodɔn ɲɛɲini dɔw bɛ dɔnni ɲɛɲini dɔw yɛrɛ bɛ wari ɲini ne ye n ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen kɛ ka kodɔn ani dɔnni de ɲɛɲini walasa n bɛ se ka n ka maanifinya lasago ko ɲuman na cogo min na. I ka nin kuma in na kɛ misali ye ka di denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma yaasa u ka dɔn. Amba Amina. Ko ninnu bɛ dakun jumɛn de la sisan? Zedu kanu bɛ cogo di? Dɔ bɔra a la wa walima dɔ bɛ kan ka fara kan de? Ba, foyi de ma bɔ a la. A bɛ to ka taga na ka to ka taga na. O yɛrɛ de bɛ k'an sɛgɛn. N ye nin faamu. Amina. Ne de ye Zedu fa ye. I bɛ se ka i jigi da ne kan a gɛlɛya fara a nɔgɔman kan. Nin kuma in ka di n tulo la. Zedu yɛrɛ bɛ ɲɛ dɔw jɔ ne la. Zedu bɛ sira dɔw yira ne la. Ba, o bɛ ka ne jigila misɛnya dɛ. Ka mɔgɔ kanu a tɔɔrɔ ye jumɛn de ye? I ni ka kɛ mɔgɔ fɛ. O jalaki ye jumɛn de ye? N'a fɔra ko ni Ɛnzane tun bɛ ɲɔgɔn fɛ su ko ni dugusɛjɛ cɛ ka bari ka nin ko in kɛ o ye dabalibanko ye dɛ. Tiɲɛ don. Amina, n y'a faamu. Nka fɛn wɛrɛ de bɛ sigilen kari la min ni mɔdun tɛ kelen ye. An bɛna ɲɛɲini k'a la. I y'a mɛn? N y'a mɛn ba. O ye diya n ye. Awɔ. Ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa, k'an b'i fa n'i baw fo. Somɔgɔw don? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. I ka tiga ɲɛna dɛ. Tanti, ne filɛ yɔrɔ min na ko dusukasi bɛ n da ka na ne faga. Mun fɛ? Ne yɛrɛ t'a dɔn mun bɛ yen. O don na e ye ne ɲininka. Ne maloyara de. Bana dogolen tɛ furakɛ. Bana min ye la bi ni Zedu tɛ furakɛli cogo foyi tɛ ne ka bana la. Wa ne tɛ kɛnɛya cogo foyi tɛ ne ka bana la. Zedu yɛrɛ de ni diyara ne ye. N t'a dɔn n b'a kɛ cogo di. N dɛmɛ. Ne kunkolo bɛ n dimi. N kɔnɔ bɛ n dimi. N kɔ bɛ n dimi. N farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen de bɛ n dimi. N ye fura sugu bɛɛ ta. N ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la. A kɔni ka di ne ye i ka kuma Zedu. E b'a fɛ ne k'a fɔ Zedu ɲɛna k'i b'a fɛ de wa? Ayi, ne tɛ se k'o fɔ. Sabula wagati jan na ne tun y'a nɛgɛn ka don ko dɔ da fɛ. An filɛ yɔrɔ min na i ko bi ne b'o ko nimisa kɔnɔna la. N lajɛ Tanti, e ye muso de i n'a fɔ ne yɛrɛ ye muso cogoya min
ni muso y'a min da fɛn kan n'a m'a sɔrɔ a bɛ min k'a la e b'o dɔn. Amina o ye tiɲɛ ye nka ne tɛ se ka Zayidu nɛgɛn ka don ko fosi da fɛ sabula dugu in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko Zayidu ni Sira de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni e nana fɔ ne ɲɛna ko ne tɛ e dɛmɛ ne tɛ se k'o kɛ dɛ sabula n'a nana fɔ ko ne bɛ kɛ e dɛmɛ Zayidu ka ko la a ko bɛ kɛ ne ma kumasilen ye dɛ i yɛrɛ k'a lajɛ i bɛ se k'a kɛ cogo min na ne t'a fɛ ka don maloya foyi da fɛ. N'a mɛn tanti ne bɛ na. Ayiwa Sira b'i bolo. Dabali b'an ko kamanagan ko n fana ye don dɔ selen tuguni barika. Ɲɛma Sunkalo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n yera an ka mɔgɔ ye la m'e fana ɲɔgɔn ye kabini kɛlɛ in daminɛna fo ka n'a bila bi la i timina ka di nka ne ye ko in lajɛ i kana ma gɛlɛn ja e tɛ se ka hali mɛnɛmɛnɛ faga n'a dun b'o cogo la a kuma ka ca dɛ. Sunkalo Naamu. ne to yen ne kan ka baara kɛ ne bolo e ko in tiɲɛ bɛɛ dɔn ka ban e ni Zayidu ye terima fila den de wa jagoya don aw kan ka bɛn de. O bɔra an faw yɔrɔ teriya a n'o bɛn o y'an faw ta ye ni Zayidu y'o sira taama ne n'a bɛ bɛn nka n'a y'o sira bila don o don a bɛ ne ka dimi de ye. Sunkalo e ka juguya y'i da kan ye sa sabula a bɛ ne kɔnɔ ko mugu don ja kari don. ɲɛma i ka fɛgɛ ne taara. Okay. Amina i denni m'a fɔ k'i ɲɛmalo farali an ye diɲɛ kangari bɛɛ da i ye ka dɛsɛ kɛ i tɛ min kalama dɛ n bɛna o de f'i ye. Zayidu ni Sira u ka ko kɛra sɛbɛ sabula Zayidu masaw yera wa an kun ye Zayidu ka ko bila yɔrɔ yɔrɔ a taara k'o bɛɛ dan. Ɲɛma ne b'i bonya o don na i ni sabali ye mun kɛ ka taa ne nɔfɛ ka ne buruja o dan kun ye o don ye koyi wa n'i ma ko in dabila i b'i kulo tana mɛn ne bolo. Ma jumɛn bolo bɛ fili da ma ka don nun kɔnɔ Amina i tɛ sabali a b'e kɔnɔ ko cɛko in kuma bɛ tɛmɛ nin ye dɔntɔ kurani y'a la an minnu b'a la a mɛnna anw b'a ɲɛdɔn kana na bala wɛrɛ wuli dugu in kɔnɔ yan dɛ. Ne ma bala wuli koyi i fana y'i da de don ko la ko n t'a bɔ i ye. Kana ne dɔgɔya dɛ n'o tɛ n b'a da i ɲɛ kan san a da ɲɛ kan kɛ i m'a fɔ k'i bɛ se bugɔli la a da ɲɛ kan n'a sɔrɔ n ye fɛn dɔ de k'i la ni bɛɛ tora i gɛn wara bolo dɔ ta bɛ taa n'a ye n sɛgɛnna sa hali n tɛ se ka kuma. sokɔnɔmɔgɔw bɛ di a kɛra tile 2 ye dɛ. O kɛra b'a bali.
kuma na surunya la Namo. i yɛrɛ b'a kalama ne ka cɛkɔrɔba tɛ yen Tiɲɛ don. o siratigɛ la ne tun bɛ fɛ i ka Fatumata ɲini ne ye furu la. Madu, i nana i na sira fɛ, i nana i na kunna, wa i kan ka nana i na kun fana na. Nka Madu, e siya ni Fatumata siya, yala i ye ɲininkali kɛ wa? Ayi, ne ma ɲininkali k'o la. A tun ka di ne ye i ka ɲininkali kɛ. Ba Bajɛ, fɛn bɛɛ fo siya wolo ma. Ayi Madu, ne b'o hakɛto ɲini kɛ e fɛ, ne man ta lawuli o kama. Ne y'a lawuli dɔrɔn e siya ni Fatumata siya i ka ɲininkali kɛ. Ne y'a lawuli o dɔrɔn de kama. N'i ye ɲininkali kɛ, fɛn caman bɛ yen e bɛ n'o faamu. N y'a faamu, ne bɛ na. Ayiwa. Sunkalo, a kɛra cogo di? Kotigi, i bɛ ne yɛrɛ de ɲininka k'a kɛra cogo di yan? I kana to bɛɛ ka fɔ i ma tan, o ma ɲi mɔgɔ ma Sunkalo. Nka i weelekun yɛrɛ tɛ o ye. I weelekun ye dɔgɔmuso ka ko ye. N ɲɛ b'a la i ka don ka bɔ cayalen bɛ yan tile 2 na. Nka Sunkalo, i ka da la k'a fɔ hali ni ko fitinin ne dɔgɔmuso kunsigi sɔrɔ, ala kunsigi den kelen sɔrɔ, ɲi min b'i la ne b'a b'i la. Kotigi, e ma ɲininkali kɛ. N'i tun ye ɲininkali kɛ, i tun na faamuya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Nka i ye kojuguba de kɛ nin ye. E tun ka nin bɔ i da fiyewu. I tɛ se dɔ wɛrɛ la ni bagabagali tɛ. Halisa n bɛ segin a kan ka f'i ɲɛna, Sunkalo, ni hali fɛn dɔgɔmuso kunsigi den kelen sɔrɔ, Sunkalo, ne b'i ɲi bɔ. Bo y'a ta fɔ, bo yɛrɛ y'a ta fɔ, a mana to min ta la o bɛ dɔn. Ne ye ta faamuya. Latigɛ, ani sɔgɔma. Nse, Bajɛ. Naamu. Somɔgɔw. Man tɔɔrɔ tɛ n na. Nse. An ba. Bajɛ. Naamu Latigɛ. N'i y'a ye n y'i wele, baasi tɛ. Sabula, ne tun ye kalekanba dɔ ta. N ko ni Fatumata ka ko in ɲɛnabɔra, wa ni e ni Fatumata seginna ɲɔgɔn ma, n'a y'a sɔrɔ ne ma sa dɛ, n ko n ta lɛnkɛtu la ka taa n ka dafalen bɔ. Nka a kun ka di n ye i ka taa n bila o la, n'a tɛ kɛ baasi ye. A tɛ kɛ baasi ye. Latigɛ, n'i ka kɔrɔfɔ mɛn, o bɛ kɛ. Ni i labɛnna, ayiwa i bɛ kuma n fɛ, n bɛ t'i bila. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. O kun y'i wele kun. Ayiwa, n bɛ sira ɲini. Ala ka tile hɛrɛ. Amin. An tilema. Nse. Somɔgɔw ma. Baasi tɛ yen nɔ. Baasi foyi t'u la. E bɛ ka taa min? Ne ya, ayi n tɛ ka taa yɔrɔ la. N bɛ ka taa Dara fɛ yen. I tɛ ɲɛ ma i ka na se Kaja fɛ yen wa? Baasi t'a la.
Nyame. Nde. Naam. Nera kuma fɛ k'e ɲininka o. O tɛ dɔ wɛrɛ ye. Fini min b'e bolo yala I y'a don wa? Ayi, ne m'a dɔn. Kɔni e ye ne ka kuma in faamu kosɛbɛ. Awɔ, ne y'a faamu. Sabu ka d'a kan fini fɛn fɛn bɛ ne bolo ne y'o bɛɛ dɔn ka ban. Ayiwa, n'i ka kɔrɔ fɔ n'a sera ni dɔɔnin kɛra o I bɛ taa nɔfɛ. O tɛ baasi ye ɲaamu. An ka taa. Nde? Naam. Ko ninnu tacogo ka ɲi. Ko ninnu tacogo ka ɲi yɛrɛ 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 de. Ba, n ye kelen kɛ a tɔ ye filanan de nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baara in man nɔgɔ sabula ne bɛ ka degunba de sɔrɔ a kɔnɔ. Tiɲɛ don an b'a dɔn nka hali bi e k'i timinanja i timinanja. Ayiwa n y'a faamuya. Nin ye koba ye dɛ. Ne de b'a dɔn n tigɛ bɛ baara mun na. Tiɲɛ don anw bɛɛ b'a dɔn nka hali bi i timinandiya. Awɔ. Ayiwa baasi tɛ. N bɛna sira ɲini. Ayiwa k'an bɛ so fo. Naamu. I bɛ n ka foli foyi f'a ye. Naamu. Nde namma tile 3 bi kɔfɛ ne bɛna yeli kɛ. Ma I ko cogo di? Dɔnnibaga dɔ de fɛ yan. Ayi. Karamɔgɔ dɔ de y'a f'i ya? Ne de k'i ma n ko tile 3 bi kɔfɛ ne ɲɛ bɛna yɛlɛ. O ma ne y'a ye y'o fɔ e de b'a dɔn mɔgɔ min y'a f'i ɲɛna. Nde e bɛna taa min? Nde sigiyɔrɔ kelen kalo bɛ taa mana nin waati in na yalaba dabila I k'i ba sigi yɔrɔ kelen. N y'a mɛn ma ni n bɔra tɛna wagati jan kɛ kɛnɛ ma ne segin ka na. Ayiwa o bɛ diya n ye kosɛbɛ. San denmisɛnnin ninnu tɛ to yɔrɔ kelen. Banti Amina mun bɛ yen ni fɛn bɛ yen t'a ɲɛfɔ n ye I balima de ye ne dɛ. Foyi tɛ yen nɔ. I ɲɛ jɔ ɲɛ la yan o ye mun molobaliya daminɛtɔla ye mun de b'i la? Foyi tɛ yen. Ne nana ɲɛfɔ sisan e b'a fɔ ko ne malo ka dɔgɔ k'a sɔrɔ I dun ye wajibiya de ko fɔ n ka. Amina ne bɛ e dɔn e ye mɔgɔ min ye mun de b'i la? Foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ de ka miiri ka ca sisan. Amina e ka miiri ka ca n'a tolila a kasa bɛ bɔ nka ni su y'i dogo kubaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara. Ne y'a faamu. Ne ni kanu mun de bɛ e la? Fatumata fɛn bɛ nana bi o ka bon kosɛbɛ. Ne de taara Ba Bajɛ fɛ yen komi an ka ko in mɛnna kulonkɛ la n ko n bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛn ye nka Ba Bajɛ ye kuma min fɔ o bɛ kɛ na miiri diya kosɛbɛ. A ko n ma ko n k'i ɲininka ko hali e ye siya jumɛn ye? Fatumata e ye siya jumɛn ye? Madu e
yɛrɛ ye siya jumɛn? O ka nɔgɔ. Ni maakɔrɔ ko k'u b'an ka nin ko in la sa k'a sabu kɛ siya ko ye ne tɛna sigi k'o ko lajɛ. An tɛ se ka foyi kɛ nin ko la. I bɛ da ne kan. An bɛ taa ne bamuso fɛ yen nɔ. O de bɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna min don. O tɛ baasi ye. Ma, ne nana ka nin ɲininka taamasiyɛn dama-damani na. N'a bɛ npogotiginin na a bɛ kɔrɔ minnu di wa a bɛ waleya minnu kɛ a bɛ miiriya minnu di. N den tulo b'i la. Munna maakɔrɔbaw b'a fɔ ko ni npogotiginin bɛ tagama k'a sen datugu o bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. O tɛmɛnen kɔfɛ min b'a sen dayɛlɛ u bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. Dɔ taamatɔ la u b'a sen kuruntu u bɛ kɔrɔ dɔ f'u la. Ne nana ka ne ɲininka nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de. N den bɛ min? Maa filɛ nin. N den. Naamu. E b'a fɛ ka ninnu kɔrɔ de dɔn? Awɔ. O tɛ baasi ye. O ye denmisɛnniya diya ye. O ye sini ɲɛsigi kɔrɔ ye. Muso min bɛ taama k'a sen dayɛlɛ maakɔrɔba caman ka taamasiyɛn la o bɛ wari ani garijɛgɛ labɔ du kɔnɔ. Mun bɛ taama k'a sen datugu o bɛ na ni wari ye ani garijɛgɛ ye du kɔnɔ. A tɔ kelen dun. N tɛ n'o f'i ye bi. I bɛ taa n'i lafiyara i bɛ na ma. Baasi tɛ. An ni ce nin diyara n ye. Ne bɛ na fɔ. Ayiwa komi i somɔgɔw fo ye. Sabali. Sunkalo. Naam. O di baasi tɛ. Baasi foyi tɛ n na. Sɔgɔma Obi. Ba. N'i ma fili i tun ye fɛn minnu fɔ o tɛ nin. Sabali. Nin don jati. Sisan. Tugu n ko an ka taa. Sabali. Naam. Ɲɛ bɛ nin na nin bɛ kɛ ka ko bilenw de baara. Nin minɛ tan. Sisan i bɛ nin genge. K'a genge wa? Awɔ. Yanni n k'a genge n'i tun sera k'a ɲɛfɔ n ye o tun bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Sabali. E m'a fɔ ko dɔ ye maminamuso de minɛ i la wa? I bɛna fɛɛrɛ de kɛ a bɛ segin ka na o. I b'a genge ka ɲɛ yɛrɛ de. Maminamuso tɛ yen a fɔ o ma taa ka dan kɛ sabula o furula ka ban. I tun b'a baara ni dalilu min n'i tun sera k'o di ne ma yaasa n yɛrɛ ka se k'a labaara n yɛrɛ o de tun bɛ diya n ye kojugu. Sabali. I ye cɛ de ye kana sɔn ni ɲɔgɔn dimi sugu ka don i la. Denkɛ kunkolo ye jelekala de ye n'a cira yɔrɔ min i b'a bila yen. A to an ka nin kɛ. O ye tiɲɛ nka dalilu dili ne ma n'i y'a ju di yan o bɛ nafa kojugu. Ayiwa baasi tɛ n'i yɛrɛ ko ten an ka taa tan. Amina. A dun kɛra cogo di? I dun nisɔn ka di bi. I ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ. O nisɔndiya in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye. Sunkalo de ko k'a bɛna Zayidu baara ka diya. Mɔgɔ de bɛ se ka nisɔndiya ni mɔgɔ wɛrɛ ka kojugu ye cogo di? E b'a fɛ ka mun de fɔ? Ne tɛ fɛ ka foyi fɔ.
Na fika do ko te ke wali ɲuman I kan ka maloya ni ko min yɛrɛ I bɛ ka tila k'i kun kɔrɔta n'o ye Amina ni kɔni tɛ hɔrɔnya ye o to yen sa muso kɛɲɛ ko jumɛn bɛ dugukolo in sanfɛ ne b'i ɲininka o tɛ yen ni muso sɔnna ko ma dun o bɛ kɛ nka f'i ka dɔn k'i man ka waso ni nin si ye e yɛrɛ bɛ Zayidu ni Siraka ko kalama tubabudennin ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i nan'i sen don a la I b'i tɔgɔ to mɔgɔw da dɛ mɔgɔ I ma nin kɛ togo o togo dɔ bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ kɔni ne bɛ ka taa min ne ka na yan Hakɛto Sunkalo Naam. I b'a dɔn k'a fɔ e bɛ sɛgɛn Sunkalo e bɛ sɛgɛn don dɔ o de ye sɛgɛn de da ye haramu b'a la Mun na sisan? ko mun na wa Sunkalo f'i k'a dɔn k'a fɔ walejugukɛla bɛ I n'a fɔ maa min bɛ ka ŋɔni sama a nɔfɛ I yɛrɛ t'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ maa minnu bɛ bɔ I la I bɛ ka ŋɔni bila olu de ye Ɲɛma. I tulo ma jɔ n na. A mɛnna mɛ ka kankari da I ye. Kana to n ka kɛlɛ in bɔ Zayidu la k'a kɛ e ye. I tɛ se ne ka kɛlɛ kɔrɔ. Sunkalo ne tun bɛ kuma min kɔ e bolo dɛ o de ye nin ye Sunkalo I bɛ se ko o ko la o kɛ anw ye wolodugu mɔduguw de ye yan ne tɛna siran I ɲɛ wa I tɛna se ka foyi kɛ anw na dugu in kɔnɔ hey kɔmɔ mana kɔmɔtigi den ta diɲɛ bi yɛlɛma k'a kɛ lahara de nka an tɛna foyi f'i ye tuguni adamaden ka baara bɛɛ bɛ se ka ban ka taa bɛn walejugu kɛ ani dabalijugu kɛ ma wa n b'a dɔn baara wɛrɛ foyi t'aw la ni nin tɛ Ɲɛma. I bɛ kan ka cɛya kuma de fɔ. Nka e tɛ cɛya dɔn fɔlɔ. nka n'i m'a dabila I bɛna min sɔrɔ a la o b'i k'a sama ye Amina naam ni n tɛgɛ da nin ko in bɛɛ lajɛlen de kisɛ kan ja ye mankutu cɛnin dɔ dugu kɔnɔ k'i ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn fɛ Amina e t'a dɔn ko e ye ka hɔrɔnya tiɲɛ e t'a dɔn ko e ye danbe tiɲɛ Amina npogotiginin de tun b'i sigi fɔlɔ fo ka taa fɔ k'a furula a kun tɛ bɔ Amina e ni Enza ka ko an bɛɛ tun b'o kalama yan mais tilegan bilen fɛ ka bali ka yɛlɛmɛ ten Amina o tɛ ko ɲuman ye dɛ nka ne y'a faamu e tɛ o Zayidu dɛ ani Sunkalo baara wɛrɛ foyi t'u la nin dugu in kɔnɔ yan dabalijugukɛ kɔ nka ne kan ka ko min kɛ ne b'a dɔn n bɛ se Bajara terikɛ fɛ yen ani min ka kan n b'a fɔ a ɲɛna nka n dalen b'a la gɛrɛɲɔgɔnya fan si tɛna tɛmɛ e ninnu cɛ tuguni fɛn fɛn ye gɛrɛɲɔgɔnya ye o tɛ tɛmɛ e n'u cɛ tuguni n kɔrɔ ne ye mun de kɛ o tuma la I falen ne don wa e ye min kɛ e t'a kalama wa han Amina balimakɛ kan ka min kɛ ne jɔyɔrɔ ye min ye n bɛna o fa ne kan ka min kɛ e la I bɛna dɔn sisan de tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ Hɛrɛ sira Anba. Tanamasi Basi tɛ na. ba Anba. ba Kotigi a kɛra cogo di? I ka teli bi dɛ. n ka teli ka d'a kan n dusukun tɔɔrɔlen don fɛn bɛ maanifin sɛnɛ u kan k'i dala teliya ni filen bɔra ne ka kuma la I n'o kɛ hakɛto dili ye dɛrɛ ka d'a kan balimamuso wɛrɛ tɛ ne bolo balimamuso kelen pe min kɔ o tɛ ka se ka su sunɔgɔ o bi tɛ ka se ka sunɔgɔ ko sabu kɛ I terikɛ denkɛ ko ye I t'i sigi fɔlɔ sigilan ta I k'i sigi. n nan'i fɛ de
Ika kangari gelenda sidwi. Aka faraka bara jugu kewla. Anaka dabali jugu kewla. Musumanuna ko nyeshin ama. Bador. On peut de wulu dugu mondugu ya. Wa planko pampe wulu. Ika kangari dai. Aka sabali. Aka fara. Note. Nimi burala ayo soro. Kutigi. Namu. Nya jigiya ka fɔ ko Zayidu nɔ kisɛ kelen a tɛ nin ko in na nka i b'i muɲu ni Dani Mari sɔnna a ma tile 2 in na bɛɛ a b'a yɛrɛ sɔrɔ. Bador o ka kɛ n'o ma kɛ an bɛɛ jɛna ka wara min faga maa kelen tɛ k'i dogo kɔfɛ o golo kɔfɛ k'i bɛ anw filɛ ni tun ye ne na kuma. Bajɛ n cɛ somɔgɔw bɛ di fari la a ka fisa n'o fari ka kalan Dori ne bɛ sin ka min jateminɛ ne bɛ sa ne ni ne bɛ dimi min na n farikolo la ani miiri min bɛ ne kan nin waati in na ne b'a dɔn dimi tɛ ku ne ni na ne bɛ sa tɛmɛ n ka jateminɛw bɛɛ kan ka min yira n na o ye soma yɛlɛmali de n teri ka n'o fɔ i den b'i ye ne de kɛra fajugu ye ne de ma mago dɔn n den na wa ne de y'a ba goya n teri i ka den ɲɛ yɛlɛ i ka tiɲɛ fɔ den ye sabu k'an bɛna k'a tɔ to ngomi de o tiɲɛ n b'i ka fura min n b'i ka fura min i sen ne jigin bana tɛ fan jɛ i ka dɔɔnin i ka dɔɔnin Nteri mina cɛbilen kun ye furako dɔ fɔ n ye n b'o lajɛ ka na Sabali. Sungalo. Kɔri baasi t'i la? Basi bɛ n na dɛ. An yɛrɛ ɲɛ ganenba don sisan tigabɔ la. Kunu a ko sanko in yɛrɛ fɛ. E ko nin yɛrɛ t'an ka jiko nɔgɔyalen sani samiya ka ban wa? Ayi dugu in kɔni jiko gɛlɛya. Ne b'a dɔn nin y'o bannen pewu fo samiya ka ban. O kɔni tiɲɛ yɛrɛ la. N'i tatɔ ye min? N bɛna ɲɛfɛla in na yan. Ne yɛrɛ tiga wotoro bila ka taa so. N yɛrɛ bɛ taa so ka t'o si filɛ. Ayiwa baasi tɛ. Sabali. Teriya kun ye jumɛn ye? Teriya kun kɔni tɛ i toronka ka sigi ye. E bɛ k'o fɔ mun de la ɲɛma? Fatumata, e ɲɛ b'i terimuso la pɛrɛ a bɛ sira jugu min kan. A niw bɛ ka yɛlɛ a la, a juguw bɛ ka yɛlɛ a la. A b'a kelen na, hali a t'a dɔn a bɛna min kɛ. Mun na i tɛ tiɲɛ fɔ a ye? Ɲɛma, mɔgɔ bɛ se so la, i t'i sigi a nɔgɔla kan. Sani k'an jalaki, i bɛ ɲininka fɔlɔ. Amina ka nin ko in kelen don ka
kuma suri min ni maloya min dane kan ne Fatumata kan dugu in kono yan no alle taro be tagama dugu in kono yan cogo min o kɔni tɛ tiɲɛ ye mun kelen pe de b'o yira anw na sisan on cogo di sabula hɔrɔn bɛ maloya ni ko o ko ye i bɛ kumasuli sɔrɔ ko o ko la e terimuso bɛ k'o kɛ e bɛ k'a kɛ komi i ɲɛ t'a la ne hakila e ka kuma ye mugu don nka ne t'a dɔn kolokari don ɲɛma e bɛ ka kuma in fɔ ne ɲɛna ni dusu min ye n'o dusu b'i kɔnɔ t'a fɔ Amina yɛrɛ ɲɛna ne ye fɛn fɔ Amina ye min ka jugu ni nin bɛɛ ye koyi a tɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ko teriya wa nka a mana kɛ cogo o cogo a du bɛ wo e de kun Sunkalo bi tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛna e wele tɔgɔ min na ne b'o dɔn sabula a bɛ komi e ma sini Ɲima mun kelen de la i bɛ n ba tɔ tigɛ i da la a ka dan nin ma a mɛnna n bɛ ka kankari da i ye nka ni sɛdennin ma ku si min a bɛ paraw mɛn Sunkalo a b'e kɔnɔ ko maa wɛrɛ bɛna bɔ dugu wɛrɛ ka ne dilan yan wa abada Sunkalo e wolola yan de i lamɔna yan de i tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ni yanga tɛ koyi f'i k'a dɔn k'a fɔ ko so dugulen de ye ɲinɛ Sunkalo i bɛ yɛlɛma i sɔnna o i bɛ yɛlɛma i ma sɔn o i bɛ yɛlɛma nin dugu in kɔnɔ yan i tulo ma jɔ n bɛna mun fɔ i k'a lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ Ɲama n kɛlen don ka fɛn labɛn Zayidu kama ni ze ye o tiɲɛnikɛ nɔ o man ɲi e m'a faamu wa i k'a bila i kunkolo la dɛ k'a fɔ foyi tɛ se ka foyi kɛ Zayidu la Ala ta kɔfɛ i k'a bila i kunna fana k'a fɔ Sunkalo e ye kɛwale jugu kelen kelen min kɛ dugu in kɔnɔ yan a bɛɛ lajɛlen bɛna sara i la dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ k'a dafara tuma min nka a mɛnna n bɛ ka kankari da i ye sabali halisa n'o tɛ n bɛ n yɛrɛ yir'i la ne taara an cɛ Famata sabali naam somɔgɔ kodi baasi t'i la sabali naam wallahi i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ wali dusu tɛ kɔ tigɛ n'o tɛ kuma foyi tɛ yen ne ma min fɔ ni mɛlɛkɛnin ɲɛna aw musow ka ko tɛ wa n'aw donna ko min na a b'o daminɛ joona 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 nka sanga ni kunkurunin dɔrɔn o y'o bannen o bɛ kɛ nka muso dɔw yɛrɛ de mana mɔgɔ kan a ka gɛlɛn olu k'i bila dɛ wa y'aw muso bɛɛ de dalakan ye koyi ne ɲɛ t'o si de la sisan ne ɲɛ bɛ min na i terimuso ka jija ani farifɔni ka ɲɛsin Zayidu ma sabula k'a tɛ cɛ foyi fɛ dugu in kɔnɔ ni Zayidu tɛ sabali n'i tatɔ ye min n bɛ ka taa ci la awɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Solo ka musoladon bɛ yen kɔni awɔ n b'a kalama an yɛrɛ b'a labɛn na n'an bɛna fini bɔ zan n'a ka musoladon cɛ o ka ɲi dɛ o cogo ɲɛna yɛrɛ dɛ ne bɛ sira ɲini Pai Bajara Kotigi namu kon baasi t'i la an ba e yɛrɛ dun ba Bajara naam Kotigi n taara kuma kelen min f'i terikɛ fɛ yen n bɛn'o kelen de f'i ɲɛna Kotigi o dun ye mun kuma ye ko min bɛ dugu la e t'a kalama wa nin ka kulomajɔ n tɛ foyi de kalama n ma foyi mɛn baara wɛrɛ foyi t'i denkɛ la dabali jugu baara jugu kɛ kɔ ka waledenw kuma yɛlɛma nka
Ngaba fura ka bon baden dama. A t'a dɔn k'a ye kojugu de kɛ nin ye. Sisan kɔni a sera ka ko dan ne la. Dugu in kɔnɔ yan n t'a fɛ ka ko foyi kɛ ni man sara. Kotigi. Namu. Kana to dusu k'i bila i ka dusu bila hakili ye. A fɔlɔ fɔlɔ. Namu. Kana ɲinɛ k'i ni maabakɔrɔ de bɛ kuma na. A filanan ne bolo nin ye aw yɛrɛ dama ka ko de ye. Nin ye aw denmisɛnninw ka ko de ye. Kotigi. Namu. A sabanan nin ye yɛrɛ ko de ye koyi. N'a ka di i ye cogo o cogo ni ta sara cogo fɛn o fɛn ka di i ye kotigi i bɛ se k'o kɛ. Awɔ so ye kɛnɛ ye. Bajara n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ ka da ka kuma n'a fɔcogoya kama. A diyara n ye kojugu nka ne kan ka min kɛ ne bɛ a dɔn. Ne taara. Ne ni nin kanu. Namu. Ne bɛ ka fɛn dɔ sɔmi sɔrɔ. O tɛ ɲuman ye dɛ. E bɛ fɛ ka mun fɔ? K'i tɛ fɛ ka furu ne ma? Ayi. E mansaw bɛ fɛ k'i di cɛ wɛrɛ de ma? Ayi. Maa mun ye siya woloma don an ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ o mɔgɔ bɛɛ sara k'a ban. Nka an tɛna sigi ka nin ko in lajɛ. Munna u bɛ nin kɛ? U bɛ fɛ k'an ka kanu duman tiɲɛ k'an ka furu duman tiɲɛ. Ne kɔni b'a dɔn ni nin ko in tigɛra k'a tɛ tugu ne bɛ n ka tafe bolo labila i ye. Fatumata i ka n'o kɛ. Ne maa dɔ bɛ Ala ta. Muso ka bonya a n'a ka hɔrɔnya a n'a ka danbe a n'a ka kilennenya o y'a ka tafe bolo de ye. Fatumata i kana jɔrɔ an bɛ nin kɛlɛ kɛ nka f'i k'a dɔn arajo ni telew a fɔra olu bɛɛ lajɛlen na ko ka siya woloma bɔ furu la. Munna u bɛ fɛ k'e minɛ ne na k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma? Ma Zayidu ye de. Ko Zayidu wa? Bi y'a tile 2 de an bɛɛ lajɛlen b'a la ka Zayidu ye. E bɛ n'i jɔ ko Zayidu. Zayidu dun bɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ. Sunkalo i tɛ kulonkɛ dabila. N'i bɛ se k'i dalakan di yan ko n'i y'a f'i ɲɛna i t'a fɔ maa si ye. N kalela n ka tafe bolo la ko n t'a fɔ mɔgɔ si ye. I ko ten. I tulo gɛrɛ n na. Nde? Basi tɛ wa? Tɔɔrɔ si tɛ. Somɔgɔw bɛ di? K'o basi t'i la. An ba. Nde? Namba. I kun ye tununi min kɛ i fa fariganen don a farigana. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i y'i ta faga i tɛ maa si ta sɔrɔ. O la sa n b'a ɲini i fɛ i k'i jija cogo bɛɛ la sisan i ka t'i fa lajɛ min bɛ n fɛ o y'o ye. N'i ka kɔrɔfɔ ma.
Anla. Jadi. Kau man torote. Man torote. Ba. Ket magana nyina. Awo. Inde. Idin tene. Iye min kɛ a ɲinɛna kojugu nka a kɛcogo o de ye i lafili dɔɔni nka n'i taara cogo o cogo tiɲɛ in a bɛ tugu i nɔfɛ f'i seyɔrɔ la dusu min bɛ e la tan e hakili la e ka dusu ɲininen don i ba de ye dafalen kɛ lemitu la walasa e ka kɛ tan nka i b'a bila i kun na n'i ye fɛnba o fɛnba fofo n'o ye kana ɲagaw la dɛ min y'a fofo i bɛ ɲaga o de la n den n'i ye ne dɔn i fa ye ne y'i fa ye n'i ma ne dɔn i fa ye ne y'i fa ye n bɛna min f'i ye i bɛ kan ka ko minnu kɛ nin ne ni i ba de ka baara don walasa e ka kɛ cɛ ye nin cogo la walasa dusu min bɛ e la tan e ka kɛ ten n bɛna min f'i ye bi bɛ kɛ ne dan ye ka dɔɔni walima ka tiɲɛ yɛrɛ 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 fɛ e ɲɛna bi bɛ kɛ ne dan ye sabu ka d'a kan hakili bɛ danga a kɔrɔ tɛ tiɲɛ awɔ i ka kɔrɔfɔ min Amina kɛra cogo di Zayidu bi kɔni ne ni ɲinini tiɲɛ tulo b'i la n bɛna n'a fɔ Zayidu i b'a kalama diɲɛ dara kanu kan o ye e ka kuma dɔn yan n da de tɛ se k'a fɔ n tɛgɛ bila i bolo dɛ nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye i ka ne lamɛn tulo bɛ n na ne tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ n'a tun tɛ kɛ baasi i ma o de ye jumɛn ko dɔ kɛra dugu kɔnɔ yan a kɛra fo k'a tɛmɛ n b'a dɔn i ma bɔ a kalama o de ye mun ko ye tubabudenni ka ko yala i b'a kalama ko tubabudenni ka ko kɛra sababu ye ka furancɛ janba de don Bintu ani Fatumata cɛ wa n b'a f'i ye i k'i jilaja cogo bɛɛ la Amina ko fana ka na kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila tu ani Amina ba ɲɔgɔn cɛ sabali naamu n'i ka ladilikan mɛn aya n hakili to a la kosɛbɛ n'i y'a mɛn o bɛ diya n ye kojugu awɔ n bɛ ka tigɛ ninnu kɔlɔsi baganw kana don a la aya ne yɛrɛ bɛna tɛmɛ fɔlɔ o tɛ baasi ye ɲɛma a dun kɛra cogo di
a ma kɛ cogo la Sunkalo nana jele de siga I bolo sabula ɲɛntɔ yiritigɛ la n ka jele Dakar la o dongo ayiwa baasi t'a la n b'a lajɛ ka na d'i ma n t'a dɔn n'a da ka di kosɛbɛ ni n ka baara kɛ yiri misɛnninw don Ala ka tile yɛrɛ da ami ami nin sɔrɔ yɛrɛ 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 de fɔtɔ ye I bɛ tulo dayɛlɛ kosɛbɛ I bɛ labɛn ɲɛ b'i ni Sirala cucu ka ɲɔgɔn kɔ ne ka jateminɛw y'a yira n na Sira t'i furu ɲɔgɔn ye sabu ka d'a kan fɛn dɔ ka di mɔgɔ ye I ka hɛrɛ t'o la furu dɔw kɛlen kɔ san 10 hɛrɛ bɛ sɔrɔ wa dɔw kɛlen kɔ na den sɔrɔla de diyaɲɛ o bɛ sabati f'i ye nka dɔw fa nafolo de ka sɔrɔ walasa diyaɲɛ ka sabati furu kɔnɔ I ni Sira ka furu bɛnnen tɛ f'i ye I ni min ka furu bɛnnen don o ye Amina sabu fɛn dɔ man di mɔgɔ ye I ka hɛrɛ b'o la wa dɔ ka di ye I ka hɛrɛ t'o la dɛ ba ko ne ni Sira ka furu bɛnnen tɛ wa jaati n ka jateminɛw y'o de yira ne kɔni tɛ Amina fɛ I ba Amina fɛ o I t'a fɛ o I dun ka hɛrɛ b'o de la nka k'i ban ka Amina furu ka Sira furu ta I bɛna dɔn k'i ba cɛ de ne awɔ lajɛ dɔrɔn Nam I ka ko in daminɛ la ne tun tɛ ka da yɛlɛ koyi nka ne y'a ye k'a fɔ I bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ I ka kɛta ninnu u bɛ ka sira sɔrɔ Amina e tɛ ne de dɔn koyi ɲɔnɛ Zayiru b'a dɔn ne ye min ye ne ko e dun ye jaabi jumɛn sɔrɔ a la ne ni Zayiru kɔni ye ɲɔgɔn ye hali n'a ma kɛ n sago ye a taabolo ka fisa ayiwa ne y'o de f'i ye koyi ŋɔni min b'i sen na ne b'a sama k'a bɔ ne dun kan ka mun de kɛ sisan ni n'a ye ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ I bɛ gɛrɛ a la ka kuma fɛ kosɛbɛ fɛn fɛn b'i kan n'i kunkolo cɛ I b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye kana siran dɛ n'i siranna dɔrɔn baara in fana bɛ siran de Sunkalo o ma nɔgɔn dɛ Amina ne de y'a f'i ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna cogo min na tan de don n y'a mɛn I ni ce n m'o kɛ k'o lajɛ a bɛ ɲɛ y'a mɛn kana siran foyi ɲɛ n y'a mɛn Zayidu a kɛra di I kulo da yɛlɛ ka na mɛn ka ɲɛ Amina ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i nɛgɛn k'i ka furu ne ma I dalen y'i kan bisi k'i faga Zayidu diɲɛ t'e ta ye koyi diɲɛ ye Ala de ta ye baasi tɛ nin ye n kan ka da laban de ye ka f'i ye ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ tɛmɛnen na fɛn kelen bɛ yen n bɛ n'o f'i ye wa I bɛ se ka ne dɛmɛ o la ni ne fa y'i lajɔ don o don walima n'i taara kuma in fɔ ne fa ye don o don ni kuma bɔra a kan I b'a yira a la k'a fɔ k'i ne bɛ ɲɔgɔn fɛ wa k'an ye teri ye ne tɛ se k'o kɛ nkalontigɛ I tɛ se k'o kɛ wa n m'a kɛ nin dan ye
ni kun ye ku bila ne kɔnɔ a kun bɛ mɔ a dun kɛra cogo di mi ka di ne ye i b'o dɔn a ka di ne ye i kana to yen i tɛ se ka ne layɛlɛ yiri sanfɛ ka tila k'a fɔ k'i b'o ju tigɛ ne o tɛ se ka kɛ yanni ka jigin i bin yɔrɔ la i talonna yɔrɔ min i bɛ jigin yen na ne tɛ a ka mɔgɔw de don Madu ne ka hakilina n'an ka mɔgɔw ka hakilina tɛ kelen ni ko bɛ e tɔɔrɔ e ni ne de kan k'o kuma kɛ n bɛ sɔrɔ k'a sama ka se an ka mɔgɔw ma Fatumata ne tɛ a ka mɔgɔw y'a yira ko furu tɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ wa kanu fɛnɛ man kan ka tɛmɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ n ye nin faamu i b'a fɔ k'i kun b'o kɛlɛ in kɔrɔ k'a to ne dɔn i ni ma ne fɛnɛ b'a dɔn sisan ne kan ka min kɛ ne ko e ma sunkalo ye dɛ awɔ ne n'a ye ɲɔgɔn ye sabula ne taara jeli sigi a bolo ne n'a ye ɲɔgɔn ye kɔri baasi kɔni tɛ a man di ne ka bilankɔrɔ dɔ de tun bɛ n kɔrɔ ɲɛ b'a la bilankɔrɔ in tɛ yen ne b'a dɔn maa si tɛ sɔn k'i bolo don ne ka minɛnw na ni sunkalo tɛ nka ni e m'a ye n ye nin faamu o tɛ baasi ye ne bɛna fɔ k'an fo sugalo a bɛ fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ 7 kan ne yɛrɛ m'a dɔn ne ye nin den ko kun min na den kana ka gɛlɛ o ye kana gɛlɛya da ye ba den i y'a fɔ cogo min n y'a k'i ta ye e m'a fɔ ko Amina de ka ko ka di ye yan ayi dɛ Zaidu i y'a faamu ten i y'a faamu a kunjugu kan dɛ Amina ka furu i ka hɛrɛ b'o o de la sabu ka d'a kan siyaba foyi de tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a da a den ma Zaidu ni tasuma ɲagalen don n'i bɛ fɛ k'a faga i bɛ mun kɛ n'i dɛsɛra k'a faga i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka tasuma in yakubaya yaasa a bɛ duga joona n'i y'a ye ne ko n ko Amina ka furu i ka hɛrɛ b'o de la hali n'i m'a ye bi sini i bɛna ye hali n'a kɛra ne salen kɔ de i bɛna a ye nka i yɛrɛ tɛ kunfin ye i bɛ bamanya kalama e ka tiɲɛ da k'a ko lajɛ tan n'i ye tiɲɛ min sɔrɔ o la i bɛ baara kɛ n'o ye baasi tɛ i kɛlen k'a fɔ sɔgɔmada in na ni Amina ye ɲɔgɔn ye an ye baroba de kɛ wa n bɛna tila k'a fɔ a ye a yɛrɛ ka tɛmɛ i fɛ yan nɔ yaasa i ka d'a la k'a fɔ k'i ye kuma min fɔ ko n y'a kɛ o ka kɛ baasi tɛ ne bɛ siran ɲinɛ ayiwa an bɛ so fo o n'a mɛn
maa si kelen de tɛ tiɲɛni kɛ ka tila k'i sigi yen nɔ koyi. O ye tiɲɛ. n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ muso ninnu ma ni faamu de a tɛna sɔrɔ fatɔ ye walima tɛmɛsennamɔgɔ dɔ. Nka a mana ko fila fɛn fɛn a ka kan ka yɔrɔ ma janya an ka dugu la de. O fana ye tiɲɛ an ka kɛ ɲinini kan halisa. O ka Madu mun y'i sɔrɔ. aw bɛ ɲinini na mais ne hakili bɛ ko wɛrɛ de la. E hakili bɛ ko wɛrɛ de la. Ne tɛ n janfa suko ani dugujɛ cɛ ka t'i sigi cɛ wɛrɛ kun. e m'a fɔ k'e ta bɛ ni e ta y'i janfa de ya. Ne ta bɛna n janfa de. sabali n tɛ yɛlɛ koyi. i b'a dɔn dɛ aw yɛrɛ de ye fuwariw ye cɛbakɔrɔ n'i bɛ ko kɛ i niŋako a ka kɛ i k'a kɛ de fo ka s'a dan na. N'i b'a fɛ dugumaw ka siran ɲɛ i bɛ mun de kɛ. o gindo de d'i ma sabali. Naamu. bi mɔgɔ t'i bonya f'i ka kɛ fagalikɛla juguya ni fariya n'i ma fagali da yira farafinna bibi na u t'i bonya fiyewu i m'a ye dugu in kɔnɔ yan ne niyɔrɔji sigilen don. o ye tiɲɛ. Sunkalo an tɛ se k'e ta ɲɔgɔnna kɛ ka d'a kan e bɛ se min na anw tɛ se o la wa an tɛna tugu kɛ nin kumakan in kɔ cogo si la. Yala e dalen don a la k'a fɔ n'an ye ta ɲɔgɔn kɛ k'a bɛ na ɲɛ an bolo wa. kosɛbɛ mun b'a to k'aw tɛ ɲɛ aw bolo. sabali kana sɔn a k'i latagama ka don nin ŋɔnitu cɛla. e bɛ Sunkalo dɔn ka na gɛlɛn mɛn Sunkalo la dugu in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ne bɛ taa. Madu Zayiru ni tubabudini ni ne ka ko a ma dugu maa si kelen na dugu in kɔnɔ yan. o ye tiɲɛ. n hakili la i bɛ caman kalama o la an ka taa an ka ɲinini fɛ. a dun kɛra de i ni Zayidu ye ɲɔgɔn ye. awɔ ba an ye ɲɔgɔn ye. ayiwa ni o de y'a to ne y'a f'i ye ko ni i kan k'i jigida mɔgɔ kan nin ko in na i b'i jigida ne de kan. ba i y'o fɔ a taacogo ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de an bɛ barow kɛ wa an ye ɲɔgɔn faamu. Amina na ko ko bɛ yen i kana maloya i kana tamakiya i b'o ɲɛfɔ sabu den ye den sugu min ye ne de b'a sugu dɔn. baasi tɛ ba n'o tɛ a taacogo ka fisa yɛrɛ de sisan. ayiwa o diyara n ye ayiwa k'an b'i fa ni baw fo. u b'a mɛn. an ba. ka boli yɛrɛ wa. Sunkalo ne ma boli maaya mago tɛ taa. e dun ko tun na. i ye tiɲɛ fɔ nka ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o e ka mun fɛn kelen pe de bɛ ne bolo dɛ Sunkalo. Zayidu e bɛ n bɛrɛnin dɔn. awɔ ne bɛrɛnin dɔn. n'ale tugula misi kɔ ka ban a tɛ fara a la abada. Zayidu
ni kɛra dozo ye k'i taara kungo kɔnɔ ka waracɛ ani waramuso dalen ka na pere abada ka mugu fɔlɔ ci waracɛ la n'o tɛ ni muso ma wuli fɛ o ma ɲi dɛ ne yɛrɛ de mana ni da ko ko kan o bila man di ne bolo dɛ n hakili la i ye n ka baara dɔw jaabi ye teliya la i ye tiɲɛ fɔ Aminata ya n y'a jaabi Sunkalo ne de y'o f'i ye kɛlɛ a fanga tɛ ne la ni fɛn fɛn ka di i ye i bɛ se k'a bɛɛ kɛ boli tɛ dan kɛ saya t'a la o an bɛ denmisɛnniya de kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ tila ka maakɔrɔbaya kɛ Sunkalo hali bi n bɛ segin a kan i k'a lamɛn kɛlɛ a fanga tɛ ne Zayidu la Zayidu ne bɛ don so joona mais si tɛ n'i tila i labɛn halisa Sunkalo n bɛ segin a kan siɲɛ laban na kɛlɛ a fanga tɛ ne Zayidu la Fatumata nkalon mana mɛn cogo cogo don dɔ a tiɲɛ bɛ bange ka na Kayi fo ko jo y'i ma ko ka jo banba k'a wuruki k'a to a ma gadaw ni musow bɛ fo Fatumata i bɛ fo k'i ni ce i yɛrɛ ye Fatumata k'i fo k'i kulunjɛ diɲɛ kɔnɔ musobaw u bɛ fo n'u kɛwale de ye ani n'u jogo de ye e mun muɲuna ka sabali ka ko bɛɛ to fɔ an ye bi ye Fatumata i bɛ fo o la k'a fɔ ɲɛna ko Zayidu ko a su bamanan a tile bamanan o sɔrɔla e ka muɲu ani ka cɛsiri ani ka sabali o sɔrɔla o de fɛ ka na k'o foli k'i la Ndori aw de kan ka fo aw ka wuli ka jɔ ani ne dilanni na n'i y'a mɛn ko muso ɲagalen ba furucɛ ɲuman de b'a fɔ ne mana kɛ fɛn o fɛn ye aw de don ne mana kɛ fɛn o fɛn aw de don aw ka wuli ka jɔ o n'aw ka cɛsiri o de ye an se yan bi ne de kan ka aw fo k'aw ni ce aw yɛrɛ Fatumata a diyara n ye a bɛnna n ma o de tun ye n nakun ye n bɛ sira ɲini i fɛ hali bi i ka dɔ fara cɛsiri kan n bɛ taa sira b'i bolo ala ka dɔn ni ɲuman ami Madu Naam. e dun kɛlen don k'i dogo ne la mun na Fatumata n'i y'a mɛn a bɔnna a segira de duguma bɛɛ lajɛlen y'a yira ko ne n'i man kan ka furu i bɛ mun cucu kɛ i nɔfɛ bilen Madu e bɛ kuma minnu mɛn ne fana b'olu mɛn koyi nka f'i k'a dɔn mɔgɔya juru n'a ma bɔ e bolo a tɛna bɔ ne bolo Fatumata i ɲɛ yɛlɛ i kɛ sogo kan fɔlɔ dabila fɛn min ɲɛtɔ tɛ ne kɔni b'a dɔn
i kɛra sababu ye ka ne janfa nin ko in na ne bɛ taa n yɛrɛ faga. Tiɲɛ ka di koyi Fatumata, a bila i kun na cɛ caman bɛ yen min ni ne tɛ kelen ye wa muso caman fana bɛ yen min ni Fatumata tɛ kelen ye. N ye nin faamu nka n'i ye kibaruya mɛn nin kɔfɛ o bɛɛ y'i ka kibaruya dɛ. E bɛ fɛ ka mun kɛ? Saya ka wusa ne ma bi ni balo ye ne bɛ taa n yɛrɛ faga. Ayi kɛnɛ o kɛ ne tun bɛ fɛ k'i layɛ de n'a sɔrɔ i bɛ ne fɛ. N ye nin mɛn n b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ko in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na. Ɲaami Madu i kalen ye k'i tɛna n janfa. Fatumata an ka kalenkan to yen nɔ diɲɛ ye duman caman kalenkan ba ninnu de kɔfɛ olu caman tiɲɛna. Ɲaami n ye ka kuma ye. An ka taa so. Ndori. Naam. Digi kɛra ko bɛɛ lajɛlen na. An kun ye laɲini fɛn fɛn kɛ o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira. Awɔ. Ne tun b'a ɲini fɛ i tun bɛ kuma Fatumata fɛ n'o y'a sɔrɔ n'a bɛ se ka segin ka na a kana ka cɛlasigi kɛ sabula an ye dafalen min ta an k'an k'o dafalen kɔma segin nka i kana ɲinɛ. Ayiwa an b'o ko to i yɛrɛ bolo sa kɛ dɔ ye. Ayiwa baasi tɛ n bɛ ci lase Fatumata ma nka nin kɔfɛ i b'i labɛn sango an ka se ka dafalen kɔma segin kɛ. Ne yɛrɛ b'a dɔn kɔni i kɛra kɔɲɔkɛ kuradi ye sa o. Anw kɔni an kɛra cɛkɔrɔbaw ye an tɛ kɔɲɔkɛw ye bilen. Bajɛ ka n'o fɔ koyi foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo o cogo tisolan b'a kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ ye. N bɛ taa so n kan ka dumuni di baganw ma n hakili bɔra baganw ka hakɛ ni ɲinɛna o kɔ dɔrɔn o ka jugu maaya la. O ye tiɲɛ ye Bajɛ o tɛ baasi ye sira b'i bolo. N b'i fo. Anba. Amina, e dun b'a la ka mun de kɛ tan? Ne t'a la ka foyi kɛ cogo di? E kɔni t'a fɔ ko ne ni e ye baara mun ko ne bɛ k'e dɛmɛ ka baara mun kɛ i bɛna ne to kuma suli la. E b'a la ka mun de fɔ Sunkalo? Mun kelen na ne ni e bɛ bɛn fɛn kan e bɛ tila ka t'o fɔ mɔgɔw ye. Sunkalo i kana kala bila n tolilen na dɛ. E de ko k'i bɛ Zayidu minɛ ka di ne ma. E man kan tɛ ka na kuma wɛrɛ foyi fɔ yan nɔ ni ne ka jaabi tɛ. I bɛ n'i ka jaabi sɔrɔ. N bɛna min f'i ye sisan i b'i tulo majɔ k'a lamɛn kosɛbɛ. Ko in b'e bolo da jumɛn na? N'i b'a fɛ k'i ka dɔnnibaga kɔrɔbɔ i b'a bila a ka cɛ baara ka d'i ma walima muso. Kuma in fɔtɔla e kun nɛn ka di dɛ. Ne yɛrɛ hakili la ɲankuma y'a sɔrɔ a ɲɛnabɔrɔ. Amina, i kɔlɔsi i dakɔnɔnɛ na. Ne Sunkalo ka jugu kojugu. Tubabudenni ta o kɛra i ɲɛna yan. O ni sababa bɛnna de ko. N'o tɛ ne ta in mɛnna dɛ. N kɔnɔ i bɛna jaabi ye ala tɛmɛ. Baasi tɛ ni ko tɛ.
ni yambi juguman tɛ ne ye tɔɔrɔ furu ɲɔgɔnya la n y'i tɔɔrɔ kanu ɲɔgɔnya la n y'i tɔɔrɔ fo k'a dɔn n yɛrɛ fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la n ye nin muso in tɔɔrɔ. Ne furu nin kanu furu cɛ ma na diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn min kɛ a furumuso la a y'a kɛ a kɛbaga de la. I ma ne tɔɔrɔ i ka nin kelen-kelenna foyi tɛ yen ko min digira ne la. Muso bɛ cɛlasigi degun kun k'a muɲu kun a b'a bɛɛ kɛ a wolodennin de ye. Ne bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin barika don Zayidu de la. I ma foyi foyi den kelen kɛ ne la. N y'o fana mɛn an taara i ka tamafalen kɔmakurun kɛ n ka ɲiniko ye min ye sisan i ka sagi i ka na i ka so sigi la. Kana kɛ ten tɔ dɛ. N b'a ɲini fɛ i fana ka na o la gɛlɛya sabu ka d'a kan n kalenna faso la n kalenna kɔmɔ na ne tɛ fɛ ka muso wɛrɛ foyi furu ɲɛnamaya in kɔnɔ tuguni n'a ye bɔ e la. N'i ye fɛn o fɛn min kɛ i dɔnko la i y'a kɛ a kɛko la. Ne furu min kanu ne de ye e tɔɔrɔ. Ne de b'a fɔ n ko e ka yafa n ma ka da a dɔnbaliya kan. A ma faamuya de. I deli ka yafa n ma. Fatumata, ne yafara n fana bɛ yafa ɲini fɛ f'i k'a fɔ ko i yafara n ma hɔrɔnya la o bɛ n fana lafiya. Ne yafara. Nin diyara n ye Fatumata. Nin kun ye ne nakun ye. N bɛ sira ɲini. Resta, kamu kau beli. I fani bau. Ita jangan tu. Mbak oke, awo. Awo. Inde. Nanu. Lantai kisi. Inde. Mama. Kami ka bonyali tugu min kɛ ne la tan ani yɛrɛ kɛcogo o b'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ e kɔnɔ ka fɔ ne ɲɛna dɛ. Mun bɛ yen? Ma, e y'o dɔn cogo di? Nde kɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye. Dɔnnibaga kɔlɔsilikɛla o de ye dɔnnibaga ba ye. Dɔwɛrɛ tɛ. Jɔn ko Ala i denkɛ ka di ne ye. Nka ne bɛ k'a nɛgɛ ka cogo sugu bɛɛ kɛ a t'a la ka sɔn. Ayiwa n y'i ka kuma faamuya nka ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi den in diminen don ne kɔrɔ. Ni Ala sɔnn'a ma nin ko in n bɛ dugawu k'i ye ko nin bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. N tɛna n'a fɔ n ko n bɛ kuma ani ni ɲɔgɔn cɛ dɛ nka n bɛ dugawu kɛ
ni Ala sɔnna a ma ko nin bɛ ɲɛ cogoya min na. Ni basa ma jigin ɲɛtɔ bɛ yɛlɛ. Baasi tɛ ma. Awɔ. N'i ka kuma fɔ. Ni ce ne bɛ na. Ayiwa. Anti ba. Sungalo. Nam. Kɔri man tɔɔrɔ ten. Basi foyi tɛ na. I fa dun. A ka kɛnɛ. Ko n ba. Amina. Mun bɛ yen? Foyi tɛ yen. Ne ye muso ye e k'i sen ta ka tɛmɛ tuguni. Ko ne ye muso ye wa? Ko ne b'a la ka taa ci de la. Ne y'a dɔn k'i bɛ ka taa ci la o. Nka ni e ye muso ye e k'i sen da bulonnakɔrɔla na. N'i y'i sen ta ka da bulonda na n bɛ ko da e kan bi hali garange t'o da ka bagolo kan. N kɔrɔ. Ne y'a dɔn i bɛ ka nin bɛɛ kɛ ne la ka da kun kan. Nka sabali n kɔrɔ. Maa bɛ se so la i t'i sigi a nugala. I bɛ se dɔ wɛrɛ la n'o tɛ wa? Ni kɔrɔ kumana dɔrɔn k'olu jaabi. Nka ne y'i sen ta ka da bulonda la bi dugumɔgɔw bɛ min kɛ ne la ne t'o dɔn dɛ. Nka ne bɛ min kɛ e la ne bɛ o dɔn. Baasi tɛ. N'a danna o de ma ne bɛ n ka tagali to ka wagati wɛrɛ makɔnɔ. I ma fɔlɔ o la o. Sungalo. Nam. An ka dugu a n'a dafɛ dugu n'an ma jɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ fɛn bɛ yɛlɛ an na don dɔ yan ɲi tɛ fɛn min da. Sabali. Nam. E tun bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ ka da mun kelen de kan? Dolantan tɛmɛnen u ka fɔ la an ka jamana ɲɛmaaw tun kan ka na an ka dugu la yan yaasa k'an ka degun dɔn ni k'a ta ka bɔ an kan. N'a fɔra an ka dugu in jiko a dan ye samiya ani samiya de. Ni tilema donna ka ban o ye jiko gɛlɛya nalen. Ɔ ko o balonko fana bilala ni k'o sabu kɛ kɛlɛ ye. Jamana min yɛrɛ kɔnɔ bɛnbaliya bɛ yen. Ɔ n'an dugu fitininw fana ta kɛra kɛlɛmisɛnnin ye o ma dɔn o ma nɔgɔn. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Sabali. Nam. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Nka an nan'o sɔrɔ yen koyi wa a ma nɔgɔn an k'o yɛlɛma dɛ. Sungalo kunnafoni de bɛ mɔgɔw kɔnɔ fa ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ. An seko ye ka nin lase yɔrɔ o yɔrɔ an ka jija k'a lase yaasa tɔw ka fara an kan an k'a waleya ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa baasi tɛ n y'o fana faamuya. O diyara n ye. Zaidu, baasi t'i la kɔni? Baasi t'i la? Ne dɔ ye basi dɔ bɛ ne la e bɛ basi dɔ la ne la. Zaidu n ye ɲininka o fana tɛ kojugu ye. Zaidu n b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ daliba masa in kama Zaidu i ka yafa i ba ma. Zaidu yafa ne ma koyi Zaidu. N b'i deli Zaidu ne hakili la e ye tiɲɛ bɛɛ dɔn sa dɛ Zaidu. Ne ye tiɲɛ o tiɲɛ bɛ n tulo la a bɛɛ lajɛlen ye ka tiɲɛ de. A si kelen tɛ min bɛ ne nafa. Mɔgɔ tɛ se ka muru turu mɔgɔ la ka fini jama biri o la k'o jeli kana bɔ. I ye min kɛ a kɛra ne de la. Zaidu ne b'a dɔn ne ye min kɛ ko ɲuman tɛ. Nka Zaidu ne ye fɛn o fɛn min kɛ Zaidu ne y'a bɛɛ kɛ e de kama dɛ Zaidu. Zaidu n'a y'a sɔrɔ ko ne tun tɛ e fɛ ne tun tɛ segin dugu in kɔnɔ yan Zaidu.
n'a y'a sɔrɔ ko ne kun tɛ e fɛ ne kun tɛ segin e fa ma Zayidu. Zayidu n b'i deli ka yafa i ba ma koyi Zayidu. N b'i deli ka yafa ne ma Zayidu. Zayidu mɔgɔw wele kuma n'i m'i kɔfilɛ i bɛ n'i kɔfilɛ ka sɔrɔ i ma wele kɛ Zayidu. Zayidu masa kumakan de don. Ne taara. Bamananw ko n'i ye musoba kɔrɔ yɛlɛ ɲin bɔlen f'a dagaju la o kɔrɔ k'a sago dɔ kɛlen don. Ba yɛrɛ kɔni awɔ a tacogo ka fisa bari a bɛ kuma fɛ sisan a bɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ. O dɔrɔn wa Amina? Awɔ ba. I y'a dɔn ni delilanko ye jɛgɛ marali ye o ye delilanko ye k'a minɛ k'a dun o bɛ kɛ nɔgɔya la. Sisan timinandiya ani muɲu foyi ma ɲini muso fɛ n'o o i b'i timinandiya awɔ i b'i i muɲu muɲu b'a dege si bɔ siyɛfan na. Amina. Naam. Ne kɔni ye i ka wara ne y'a minɛ k'a di i ma nka kunyanfan o bɛ k'i yɛrɛ bolo dɛ. Awɔ. N y'a mɛn ba baasi tɛ ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa ni ko kɛra o kɔfɛ ko o kɛra e ma juguman ko ma bɛn e ma i bɛ ne ladɔnniya an bɛ jɛ ka o furakɛ. N y'a mɛn ba. Ayiwa k'an bɛ so fo. U b'a mɛn. Mia. Mia. Sunkalo. Naam. N'i sera k'i yɛrɛ minɛ o ka ɲi kosɛbɛ nka n'i kɛra maalankolon ye bɛɛ bɛ ɲugu i la. Sɛbɛkɛla o de sɛgɛnnen don mɔgɔ ɲuman o tɛ lafiya mɔgɔ ko la. Amadu e dun b'a fɛ ka mun kelen de fɔ? I ye Fatumata ka kuma min f'i ye Fatumata somɔgɔw bɛ fɛ ka Fatumata minɛ ne na ka d'a kan ko siya woloma siya woloma dun kɛra kɔlɔlɔba ye an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ fo ka fagali bɔ a la yɔrɔ dɔw la joliw bɔ n'a na yɔrɔ dɔw la o kuma Sunkalo an bɛɛ tɛ adamaden de ya. Madu fɛn minnu man ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'olu ta k'u fara ɲɔgɔn kan foyi ti b'o la ni kɔlɔlɔ tɛ. Ne kɔni ma kɔlɔlɔ ye nin. I bɛ taa sɔrɔ e mɔkɛ ani ne mɔkɛ olu ye dalakan dɔw ta k'u bɔnnaw kana furu ɲɔgɔn ma u salen kɔ san caman n'i taara k'i b'o furu kɛ i bɛ taa sɔrɔ o kɔ ti wolo foyi la ni kɔlɔlɔ tɛ. Sunkalo kɔlɔlɔ don kɔlɔlɔ tɛ o ne bɛ nin furu kelen ne b'a kɛ. N y'a faamuya i ka hakilina in ka ɲi nka n'i kɔni bɛ sɔn ne ta ma i ka ko in lajɛ ji ɲama jɔlen na halisa o tun ka di ne ye. Ma ani kile. Nse ani kile. Ba. Den somɔgɔw bɛ. Bɛɛ kɛnɛ.
Barayoro. Bɛɛ kɛnɛ. Baasi tɛ ma. Ne fa tɛ du kɔnɔ. Kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ mun ye? N nana I ka kuma I denkɛ Zɛdu fɛ. Ka kuma fɛ fana? A ye mun k'i la? A ye mun f'i ma? A ye mun bɔ I ye? Ma, kana miiri ka taa kojugu fan si la. A ma baasi foyi de kɛ n na. N nana ani Amina ka ko de la. Denmuso in wa? A bɔra an fɛ yan. Denmuso in ladamunen don. A hakili ka ɲi. Nka e kun ko an ka mun de kɛ? Ne kun bɛ fɛ an ka ko in lagɛ ji ɲɛmajɔlen ye. Ka da ka denmuso mɛ yɔrɔ min na bi, a lafiyalen tɛ. Wa ne yɛrɛ lafiyalen tɛ. Denmuso in hakili tɛ ka se ka lafiya. Ka sabu kɛ nin ko ye. Ne kun bɛ fɛ an ka ko lagɛ walasa a bɛ se ka bɔ kanu na ka kɛ furu ye cogo min na. N'o kɛra an bɛɛ ka lafiya b'o kɔnɔ. Walasa denmuso in bɛ se ka lafiya. Ne yɛrɛ bɛ se ka n ka baaraw kɛ. O tun ka di ne ye. Ayiwa, ne hakilina ɲumanba de y'i la. Balimakɛ ɲuman bɛɛ b'a kɛ tan. Nka I bɛ taa. N bɛna kuma n denkɛ fɛ. N'a kɔmasegin kɛra fɛn o fɛn ye, n b'a fɔ I balimamuso ɲɛna. A b'a ɲɛf'i ɲɛna. A diyara n ye. A diyara n ye. Ayiwa. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa, sira b'i bolo. Ala ka don ni ɲuman ye. Kelen ka ni kamana gwa. Din kika kuma ne ke. O tika bene dusuma fiu. Comme ça, et qui hakili si. E hakili la de a yafara ne hakili ma jala de. Ama yafa ne fana ma jala fiye. Nena min fi ye I b'a sɔrɔ hali bi a dusu tɔɔrɔlen de don nka o kana e tɔɔrɔ n b'a ɲini ka kuma fɛ n m'a dɔn ni y'a faamu. N'i ko ten tɔ I jija I ka kuma fɛ dɛ. I bɛ diya n ye dɛ. N bɛ kuma fɛ Fatumata. Fatumata, a dun kɛra cogo di? Madu, ne nan'i fɛ yen I ka fara ne kan an ka taga mɔgɔkɔrɔba dɔ fɛ yen an ka taga o ɲininka min bɛ e ni ne ka tariku dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Fatumata, ne y'a faamu nka e de m'a faamuya. E dalen don maakɔrɔ jumɛn na min b'an ka tariku dɔn an ka taa ye. Ayi dɛ, ne de bɛ e ɲininka. E bɛ mɔgɔ min dɔn an ka taa yen. Sabu ni ne nana mɔgɔ fɛ yen I kana na fɔ ko nin ye ne ka ko labɛnnen ye. O tɛ baasi ye. An ka taa dɔ ɲini. Ne furu nin kanu. Fana fiye denkɛnin ka nin ko in. E ɲɛ t'a la min bɛ ka k'a la dugu in kɔnɔ yan. A fa dun y'a ka bɔ kɛ fo ka se a ka saya ma. A ma se mɔgɔ ma dɛ. Fatumata, aw bɛ fɛ k'a fɔ ka aw ji kalan ani ji suma k'a b'u de sogi ɲɔgɔn na k'u kɛ fɛn kelen. Olu tɛ fɛn kelen dɛ. Nin filɛ min tɛ se ka kɛ, o tɛ se ka kɛ de.
Ne kɔni ɲɛ tɛ nin kojuguma yɔrɔ yɛrɛ la. Nin ko min daminɛtɔ ye o tɔ ti laban ne ɲɛna ne bɛ na. Ni nin kuma min kɛ n b'i da fara. Kom. N'i b'a fɛ ne kana na fɛn f'i fa ɲɛna ne nana kuma dɔ f'i ɲɛna n'i bɛ sɔn a ma. O min. A ka di ne an ka taa n yaala de n'o kɛra n tɛ foyi de f'i fa ye. Ala ini yaala ye bi tɛmɛnen ko ni ni manamanakan ɲɔgɔn bɛ da n bɛ foroko kila yanni ka fɛn farima sɔrɔ. Ni kɔni tɛ yaala ye n'i ma sɔn ne ka fɔli ma b'i fa la sigi k'a fɔ an ɲɛna. N y'a mɛn an bɛ taa n yaala. Kana yɛrɛ dɛ. Ni y'a mɛn i da k'i ne taara n yaala n bɛ fɛn k'i la min ka bon. I ɲɛ bɔnna. Madu. I kɔni y'a ye u ye ne muso bɔsina yan ka sabu kɛ siyako ye. O tun y'an ka maakɔrɔw ka ko de. U b'a fɔ ko maa caman ni maa caman tɛ furu ɲɔgɔn ye. K'a sɔrɔ siya dɔw de bɛ yen olu ni siya dɔw n'a bɔra olu la a tɔ bɛɛ bɛ kulonkɛ ɲɔgɔn na. Yala o ka ɲi nɔ. Nka n bɛ min fɔ ni ka gɛlɛya i ma ko di ma se Fatumata ma. Bada tɛ s'a ma wa fɛn min bɛ kɛ ne furumuso ye ne bɛ se o ma cogo di. O togo ɲana Maru. Naamu. I jilaja togo bɛɛ la aw ka ɲinini k'aw bɔkolo kan sabula sigi bɛ fɛn dɔ bange hadamaden na ka sɔrɔ I bɔkolo m'o bange la. I gɛlɛya halisa aw ka ɲinini k'aw bɔkolo kan. Sabali i ka nin kumakan diyara ne ye kosɛbɛ. Ni ko ni sigi tɛ bɛn n bɛ boli n b'o ɲɛɲini. Ayiwa o tɛ baasi ye. K'an bɛn waati. N yɛrɛ bɛ n lafiya. Nde sigilan tɛ k'i sigi. Ni sigi kɛrɛfɛ yan sa. Nde I to dun ka gɛrɛ na kɛ. Ayi yan ka ɲi. Gɛrɛ na sa Yan ka ɲi. N'i wele basi la. Ne ma I wele ne ni e yɛrɛ ka ko la dɛ. Ne y'i wele denmusonin ka ko de la. N'o ye Amina ye. Nde I bɛ ka kana gɛlɛya min kɛ ne la. Ne b'i deli I kana kɛ waliden na dɛ. Denmuso nin ladamunen don. A bɔra an fɛ yan nɔ.
abe ni tagama mina n'a y'a sɔrɔ k'i kanu t'a dusukun na a tɛ nin kɛ dɛ ne b'i deli i k'i kɔfilɛ den na diyaɲɛ ye 100 ye 99 o ye muso ta ye a tɔ 1 o ye cɛ ta ye cɛ b'o fɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ a ganna nka anw bɛ 99 in to an dusukun na k'a mara k'an muɲu a kan nka n'i y'a ye an yɛrɛ y'u labɔ yɔrɔ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a ganna dɛ ne b'i deli i kana denmuso in to tan i k'i jija i k'i kɔfilɛ den in na n b'i deli yɛrɛ de ne wele ko in dɛ ne ye wele ko in ne yɛrɛ y'a tagama modèle jumɛn ye ne bɛ yan nɔ e bɛ fo diɲɛ dan na an tɛ sira kelen kan ah e ne tɛ sira kelen kan ne tɛ kɛlɛ ne bɛ i ka sira kan ne yɛrɛ t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ e ni ne ye ɲɔgɔn na sɔrɔ sababu o sababu la walayi nka sunkalo nin tɛ mɔgɔ si ni sunkalo nɔ tɛ ko sunkalo wa ni y'a faamu sunkalo bɛ ka ne kin ka ne fiyɛ de n'a bɛ k'i kin k'i fiyɛ bi ta bi yala yɛrɛ ka ɲi kana n'o kɛ dɛ n'i y'o kɛ n b'a ɲɛfɔ i fa ɲɛ n'i ye n ci n'i tun bɛ ɲina ka na n faga n y'a mɛn ɲɛ bɛ yiri juba min na ɲɛfɛ nin an tɛ tɛmɛ nin kan o ye gɛlɛ tugu kɛ u bɛ n ka sigi yan wala an ka sira ta kɔri man tɔɔrɔ tɛ yen baasi tɛ yen ko n ba jara n ba n nana bi baasi tɛ n nana o don natɔ ɲɔgɔn de don wa ayi jara o tɛ kɔri i tɛna na n jɔya ayi non o tɛ ayi o tɛ o tun ye dusuko de ye ani hakili n nana n dɔgɔmuso ka ko de la an bɛ se ka ko nateliya cogo min na o de tun ka di n ye tiɲɛ don a ka di e yɛrɛ ye cogo min na a ka di ne yɛrɛ ye o cogo kelen de la nka an b'a ɲɛɲini n b'i jɔ kun dɔn n b'i siran kun dɔn nka an bɛna ɲɛɲini di ɲama jɔlen na awɔ diyara n ye n ka kuma mɛn jara ne bɛ sira ɲini ayiwa sira b'i bolo k'an bɛ so fo marifa bɛ sigi nba ka hɛrɛ fɔ n kɔ ka se ni ɲuman ye ko nba ni ja kɔni kɛra 100 ye ni denmuso in jɛlɛma ka di kosɛbɛ n bɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ yaasa a bɛ hakilisigi sɔrɔ n ka fan fɛ cogo min juguya o juguya tun bɛ n kɔnɔ n y'a bɛɛ lajɛlen bila
Ouais, elle est bien comme. Ndé? Non. Ninjarani. Bawo mayala. Ko ka ca dɛ. O ye tiɲɛ. E k'i tulo ma jɔ nin kɛra cɛ dɔ ye. Cɛ a ye jija k'i cɛsiri ka kalan kɛ. A bɛ fɔ fɛn min ma ko kalanbaw. A y'o de kɛ dɛ. Kalan nafa ye min ye n'o bɛ kɛ ka kalan tɔnɔ bɔ a bɛ fɔ o ma ko diplôme a y'o belebeleba de sɔrɔ nka kana ɲinɛ n den cɛ ma kalan min sɔrɔ o kɛra maaya kalan ye maaya kalan o tɛ sɔrɔ kalanso foyi la o bɛ sɔrɔ mɔɔw de kɛrɛfɛ e k'i tulo ma jɔ tan nin kɛra cɛkɔrɔba dɔ cɛkɔrɔba a n'a a denkɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka fali kelen o bɛ cɛkɔrɔba jigiya la a kan ka taa taama de la cɛkɔrɔba yɛlɛla fali kan denkɛ de bɛ kan ka fali da juru minɛ n'a fa ye o tɛ barika ɲini ye u nana se jamakulu dɔ ma i b'a dɔn mɔgɔw ye min fɔ a ko nin cɛkɔrɔba in hakili ka dɔgɔ dɛ awɔ ko mun de la nin tile bilen kɔrɔ nin cɛkɔrɔbatɔ de bɛ sigi fali kan k'o dajuru di a den ma cɛkɔrɔba ko a denkɛ ma a ko maaw ye min fɔ i tulo y'o mɛn wa a ko awɔ n fa ko n y'a mɛn a ko hayi cɛkɔrɔba jiginna a ye denkɛ layɛlɛ fali in kan cɛkɔrɔba yɛrɛ bilala fali ɲɛ ka dajuru minɛ n'a den ye u nana se jamakulu filanan ma i b'a dɔn olu fana ye min fɔ wa ayi u ko ni cɛkɔrɔba in tɛ miiri dɛ nin denmisɛnnin fitintɔ e b'a to nin ka danga sɔrɔ cogo di e bɛ nin denmisɛnnin fitintɔ de sigi fali kan e cɛkɔrɔbatɔ e k'o dajuru minɛ denmisɛnnin ye nin denmisɛnnin e de bɛ kan ka dangadenya sabati nin ye dangaden de cɛkɔrɔba tɛmɛ a ko n den ko yala i ye nin fana mɛn wa a den ko awɔ ko n fa ko n ye nin mɛn a ko sisan e ka jigin ka bɔ fali in kan tan o jiginna ka bɔ fali kan cɛkɔrɔba n'a denkɛ bɛ taama la sen na fali dajuru b'u bolo u nana se jamakulu sabanan ma olu ko ko nin cɛkɔrɔba in n'a den ko nin ye nalomaya dan ye ko fali dabɔra yɛlɛnkan de kama aw bɛ se k'o juru minɛ cogo di o ka tugu aw kɔ aw fila bɛɛ b'a sen na cɛkɔrɔba n'a denkɛ tɛmɛ a ko n denkɛ ko i ye nin fana mɛn wa a ko awɔ n fa ko n ye nin fana ko n bɛna min f'i ye maaya in na maa tɛ don ko foyi de la ni kuma t'o la wa maa tɛ don ko foyi la ni maaw min i kɔrɔ fɔ i ka n'i kɔfilɛ n'i y'i kɔfilɛ o bɛ ɲɛfɛla taamali o b'o fana gɛlɛya i bolo i ye nin mɛn n ye nin mɛn hakili tɛ dan a bɛ kɔrɔsiyɛn tiɲɛ don nin kuma in ye kalanba de di yan wa n bɛna baara kɛ n'a ye n bɛ don ko o ko la min ka ɲi ne yɛrɛ ma n b'o kɛ nka n bɛ maaw ka kuma bɛɛ lajɛlen to yen walasa ka ɲɛsin n ka kɛta ma nin diyara n ye
Baasi tɛ. Nin diyara n ye. I bɛ se ka taa i ka ciw la. O tɛ baasi ye. Ka tile ɲuman. Kana ɲinɛ ka misiw ka ji bɔ ka kɛ waro kɔnɔ. Baasi t'a la. An Tilema. Ma. An tile. Nse. I y'a kɛnɛ? Baasi foyi tɛ. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. I fa ni ba dun? Ye baasi foyi tɛ. Baasi foyi tɛ la. I y'a kɛnɛ? Baasi foyi tɛ la. I fa ni baw dun? Ye baasi foyi tɛ la. Ayiwa, ne kɔni kumana a fɛ. A ko n ma k'a bɛna lajɛ min na fɛrɛlen kɔnɔ. N'a ko kɛra cogoya min na ma. I hakili sigi. I k'i hakili latigɛ, y'a mɛn? Mɔgɔ min don, a ka ko de ka suma. Nka n'a y'i kanu, a ka kanu ka di. I y'a faamuya? Ka d'a kan mɔgɔw kun kelen don. Naloma bugɔyɔrɔ, o y'a hakili dɔrɔn de. N'a bɛ ko min na, a b'o la. N'a tɛ ko min na, o fana a t'o la dɛ. I b'i hakili sigi, i y'a mɛn? I b'i dusuma ɲɔ. Ne yɛrɛ kun ta bɛ tan tɔ. Nka sisan kɔni, ne ta nɔgɔya. I y'a faamuya? N y'a mɛn ma, baasi tɛ. Ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa. Mun ko b'i la? Ayi, foyi ko tɛ n na. Aw ka tiga wulila? Awɔ, an ka tigaw wulila kun. Ɲinan kɔni, tigaw ɲana dɛ. Awɔ kɛ. Y'a ɲana ɲinan yɛrɛ de. Ayiwa, ne sira d'i ma. Ne taara. Ala ka don ni ɲuman ye. Amina. Dɔgɔnin. Naamu. Ne muɲu ma fɛn o fɛn ban. Kun t'o la tuguni. O ye tiɲɛ. N kumana Zayidu ba fɛ. A ka di n ye hakilimaya la an ka nin ko in dabila. An ka hɛrɛ foyi de tɛ nin na. Wa an ka maloya n'an ka kumasuli o dɔrɔn de don. Ne man ka hɛrɛ foyi tɛ nin ko la. E y'o fɔ mun na? Zayidu ni sira ka kuma tugu mɔgɔ si la yan. Ne ta nana t'o la. Ne terikɛ bɛ jamana kɔnɔ. O ka bon wa o ka jan. O bɛ se ka hɛrɛ bɛɛ k'i ye. Wa o bɛ muso bonya. Ka muso nɛgɛ, ka muso bɛrɛbɛrɛ tugun. O bɛ se k'i kɛ fɛn bɛɛ ye. A ka di ne ye i ka ɲinɛ nin ko in kɔ. N kɔrɔ, i ye kuma min fɔ, i ye tiɲɛ fɔ. Nka a ka di ne ye i kun ka ne hakilina dɔn. O bɛ diya ne ye kosɛbɛ. I hakilina ye jumɛn ye? I tɛna dɔ wɛrɛ fɔ o. K'i bɛ Zayidu fɛ tɛ wa? N dɔgɔ, i sabali. Nka ni sɛni ma kusi mɛn, a bɛ paraw mɛn. Kana na n bila ko la ko min man di n ye. N kɔrɔ, n y'a mɛn. Yan'an ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye, ne bɛna wuli ka n ka baaraw kɛ. O de da ka di la dɛ. Ne yɛrɛ kun mago gɛlɛnba de b'e la. Awɔ. O ka di. A ma juguya. Ayiwa, kulo b'i la. Ni minɛ ta. N y'a minɛ nka a ka mun kɛ nin na. I bɛ gɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen na i ka nin k'i terimuso kɔnɔ. Sunkalo i ye cɛ ye dɛ. Kana fura di n yɛrɛ ma ko n ka kɛ n daga wuli terimuso kɔnɔ. E t'a dɔn bɛnkan min bɛ ne n'a cɛ. Fura de don wa baara de don. Ne t'a dɔn dɛ nka i filila mɔgɔ la. Ko ka fili wa? Ka fili cogo di? Sunkalo dugu in bɛɛ bɛ siran e ɲɛ i ka baara jugu kɛ la. N tɛ kɛ gɛrɛ k'an yɛrɛ furu fara. Ne tɛ se k'a kɛ.
n'o b'i ma i bɛ taa di Amina yɛrɛ ma. Ayiwa baasi tɛ ne tɛ se k'a kɛ ka ban e k'i da bɔ a tɔ la. A da ma ɲani kɛ jani ma sa i bɛ fɛn bɛɛ de y'i ɲɛ la. Kɔri baasi t'i la? Baasi bɛ n na dɛ. Sunkalo. Ne tun bɛ k'e filɛ hɔrɔn de. Ne tun bɛ k'e filɛ cɛfarin ye. Ne tun bɛ k'e filɛ danaya mɔgɔ ye. Mun kelen pewu de la e ni ne bɛ bɛn fɛn minnu kan e bɛ taa bɛɛ kelen kelen fɔ Zayidu ɲɛna. Ko b'a fɔ Zayidu ɲɛna wa? Ne ma foyi fɔ Zayidu ye. Mun kelen pewu de la Zayidu bɛ se ka bɔ a kalama cogo jumɛn la k'e b'a la ka ne dɛmɛ nin ko in na. Ni Zayidu y'o f'i ɲɛna Zayidu ka kekun kojugu. A y'o fɔ ten de n'o tɛ ne ma fosi kelen fɔ Zayidu ye. Kana na ɲina i ye ne ka kɛlɛcɛ de. Ma se k'o faamu dɛ. N'i m'o faamu o kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ kɛ i ka nafa de kama. Ne bɛ ka kɛlɛ kɛ de walasa k'an dimi bɔ sira la. E fana bɛ k'i ta kɛ de walasa i ka se k'i sago sɔrɔ Zayidu la. An bɛɛ lajɛlen ye laɲini kelen. Ne hakili la e de tun y'a fɔ Zayidu ɲɛna. Zayidu tun bɛ k'i bila ne senkɔrɔ de. A dun fɛrɛla ne ma. Amina i hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Da la ko ne ni e an fila bɛɛ ka laɲini ye kelen. I ba ni ɲɛji de bɔra ne fɛ. A ko i bɛ kan ka kow gɛlɛya a bolo. Wa hali bi i tɛ kan ka a ɲini k'ale faamu. Zayidu i fana tɛ denmisɛnnin ye tuguni. I bɔlen kɔ tiɲɛw bɛɛ kalama ne kɔni hakili la i sera miiri ye koyi. N bɛna min f'i ye sisan e kɔni b'a kalama woloden ye dunan ye fa ani ba cɛ. E nana ne ni ba sɔrɔ ɲɔgɔn kan yan wa anw ka di. Ni e ko ko e tɛ i ba lamɛn n fana bɛ min ɲini i fɛ hali ka ne fana bɔ i ka ɲɛnamaya la o bɛ fisaya an bɛɛ lajɛlen ma. I wele kun kun ye o de ye. Sabu ne tɛ se k'a da la ko den kɛni i kun ma wolo yɔrɔ ye e ba de i sankɔrɔta yɔrɔ ye ba de ko e b'i ban k'o lamɛn fo e b'i tungurun o la. I mana kɛ cɛ ye bakɔrɔ ye cogo o cogo musobakɔrɔ ka tafe i kan k'o bonya. Kana bonya dɔ wɛrɛ kama dɛ i b'a bonya ko i ba don nka ni dɛsɛr'o la dɔrɔn i bɛ ne fana bɔ i ka ɲɛnamaya la. I wele kun kun ye ne ye. N'i ka kɔrɔfɔ. Denmisɛn ninnu kɔni
nyama i kan ka bariko in furakɛ jiko de bɛ na o bɛ kɛ da i b'i cɛsiri i y'a mɛn i b'i cɛsiri bɛɛ bɛn'a kan ko i ye mɔgɔ sɛbɛ i y'a mɛn awɔ I tilala o tɛ baasi ye Ami n bɛna fura dɔ d'i ma i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la i b'i nin kɛ i koliji la k'i ko n'a ye fura in filɛ nin i y'a faamu i b'a siri i bɛ cogo bɛɛ kɛ i b'i ko nin na maa caman bɛ yen olu bɛ bɔ duguba kɔnɔ ka na nin ɲini ni nafolo ye nka nin wari t'a sɔrɔ bonya de b'a sɔrɔ i y'a mɛn i b'i cɛsiri Ban diyara n ye kosɛbɛ tɛ baasi ye i ni ce ni baraji tɛ foli ko ye ne bɛ na fɔlɔ k'an b'u fo n somɔgɔw bɛɛ fo Kumada, e kun taara min? Mam, e yɛrɛ hakili ka go ne m'a fɛn ɲɛna kunun ko ne bɛ taa n ka lɔgɔ tɔw ta ka n'u gɛrɛ n yɛrɛ la wa? E ni Mari ye ɲɔgɔn ye? Ayi, ne n'a ma ɲɔgɔn ye. Mari tun bɛ k'i ɲini dɛ, nka a ma fɛn fɔ ne ye, nka a ka ɲinini nin kɔnɔna ne ma se ka sɔmijan sɔrɔ a la. Ko min? Mam, yɔrɔ tile filanin na ne yɛrɛ de ka kow ka ca kojugu. O de don sinɔ fɔ nka tɛ baasi ye nɔgɔ ninnu tɔw fara ɲɔgɔn kan i b'o bila kɛrɛfɛ ne ye n boli ka taa lamɛn sisan ka na. Baasi tɛ i b'a Sunkalo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n bɛ ka nɔ ye i ka kɛtaw la. Amina nin ka di ne tulo la kojugu ka to k'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka baaraw bɛ ka ɲɛ n'i bɛ ka nɔ ye n ka kɛta la ne ko a dun ye mun kelen de yira e la n kɔni bɛ deli k'a ye cogo kura min na n tɛ k'a ye ten bilen baarakɛli ninnu bɛ ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. Baasi tɛ nka kana ɲina fɔlen kɔ dɛ. Fɔlen ye jumɛn de ye Sunkalo? Amina aw m'a fɔ ko aw tɛ fara a ka janfa na n'aw ni mɔgɔ bɛnna ko kan ka ban ko daminɛ ne n'e bɛnna mun kan i ka laɲini mana sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ne janfa o man ɲi dɛ. Sunkalo ne t'i janfa an bɛɛ bɛ k'an ka laɲini de ɲini e m'a fɔ k'i bɛ fɛ ka sira de dusu kasi yan. Awɔ. O to ne ma e k'i dabɔ o la n kɔni bɛ mun ɲini fɛ halisa i ka dɔɔnin fara baara in kan. O bɛ kɛ koyi n bɛna godo tuguni de. O bɛ diya n ye Sunkalo. Ne bɛ taa kungo la fɔlɔ. Awɔ. Jamana yɛrɛ kɔnɔ sisan fura tɛ sɔrɔ sodara foro la f'i ka taa kungo jan na ayiwa
Ini kan. Fagmata. Nchugo nyana. Denmuso min bɛ boliboli ni cucucu la an bɛna ale ka ko kɛ cogo di ayi kɛcogo foyi t'a o la sabu ka d'a kan ji ka kala nin waati la an b'a to ji ka ɲama jɔ a dun b'a fɛ o ayi a t'a fɛ sunkalo de ye baara kɛ walasa nin ko in ka kɛ nin cogo la nin tan ne yɛrɛ sunkalo kɔrɔ fɔ k'a bugɔ a ka kana gɛlɛya ko ninnu na denmisɛnninw ka ko don a faamula n b'a dɔn a tɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen baasi tɛ an bɛna ko in kɛ cogo di ayi an b'a to ko in ka duga n'a yɛrɛ ye de n'a tasuma dugara n'a yɛrɛ ye sabu ka d'a kan fɛn ɲɛnama faramaw olu de bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn n m'a dɔn n'i y'a faamu Zaidu. Namba. Waati min na I tununa. I fa ye bana kɛ. Nka I ba. Waati min a bɛ dususuma sɔrɔ. N sogora k'a ye. Sebe janba dɔ bɛ ani kɔrɔn cɛ. Nka kuma ni kelen. N y'a ye sebe in binna. N m'a f'i ɲɛna. I k'i jija. I fa kana kɛ sebe ye I ye ka kɛ suma ye suma min bɛ mɔgɔw lasɔrɔ ni a t'i lasɔrɔ n kɔni bɛ min f'i ye o ye o ye o de ye n ka kuma ye awɔ Amina. M'o faamu tiɲɛ fɔ e ka tiɲɛ fɔ ne ta tiɲɛ fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ba ne kun b'a la ka nkalon fɛ i ye ko in tacogo a man ɲi nɔ dɛ a bɛ to ka ne bugɔ a bɛ to ka ne bagabaga walasa ko ne kana a ɲɛfɔ i ɲɛna n y'o de fɔ e ye depuis waati jan n ko ni ko ko bɔra ko in kɔnɔ nka e ko ɲɛfɔ ne ye walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na nka e k'i kɛ pewu a bɛ na ne sɔrɔ yan awɔ a bɛ na n sɔrɔ yan Angle. Zaidu. Parvasi. Amba. Amina. Bisa kira cunga ni barka wuli dɛ. Nada. Ayi. A tɛ k'o cogo la. A bɛɛ ya e m'a bila yan e nana sɔrɔ yan. Zaidu. Ne hakili la n ko kumakan kun bɛ ne ni e cɛ Amina ka ko la. Hatɛ ba. I y'a fɔ cogo o cogo ba n bɛ k'a kɛ ten de. Zaidu. Kalabanciya dabila. Cɛbakɔrɔya masiri tɛ kalabanciya ye. Zaidu, ne bɛ kan e ka mɔgɔninfinya de dilan. Ne bɛ kan e ka ɲɛnamaya de dilan. Nka ne ɲɛ b'a a la. I kɛn bɛ ka ne kɛ komi pupapu mɔgɔ o ko kɔnɔ. N'an ye dalakan min f'i ye i b'a fɔ k'i bɛ ne cɛkɔrɔba yɛrɛ de mara sa sisan. Ayi. Nin ye waliden de ye.
n'i y'a ye ne bɛ kuma dɔw fɔ e ɲɛ ko e k'a kɛ ne ka kɛ cogo la o ye ko n'a kɔrɔ de nka komi e n'a fɔ e ka kan ka sɔn o ma a ka di e ye cogo min na e bɛ se k'a kɛ ten. ba ne bɛ ayiwa k'an b'o fɔ ba i ko mun. Mada, alinimi madanye, moi je t'aime. Kono sogoma, nemileye, kuruta sirala. Niku, ifa jiri wa iba jiri. Kuma sera, nemileye, sota sirala. Kana suru, nima yele akan. Ikana dimi, alini makuma nefe, nebere fe. Ibolo dombolo, angata babolo fe. Jina kumiye, alisango na kumiye. Dolo na mana sana. Nebere fe. Amina, i tun man ka nin kɛ cogo si la. Mun kelen pe de y'i bila k'a fɔ ne fa ye. Zayidu, ne y'a f'i fa ɲɛna cogoya min na n bɛ se ka fura sɔrɔ n ka bana la. I ka nin waleya in a bɛna kɛ sababu de ye ka gɛrɛntɛba de don i ni ne cɛ. E ma min faamu, dusukun tɛ se ka karaba ka kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min man d'a ye. Wa ne ka hɔrɔnya tɛ ne yamaruya ka kulonkɛ dusukun na ka sɔrɔ ne nikun t'i fɛ. Diyaɲɛ ye dusukun ɲumantigiw de ta ye. Minnu b'a dɔn ko fɛ ka di, n'u mago don ne n'u yɛrɛ la. Wa u diyaɲɛbaga u b'olu ka tɔɔrɔ n'u ka degun dɔn. Hali ni min man d'u ye u b'o kɛ. E hakili la ko in ye ta de. I tɛ nimisa i ka nin kɛwale in na abada. Bari n bɛna min k'i la ne de b'a dɔn. Kana gɛrɛ n na dɛ. Ne bɛ taa so. Sira b'i kɔrɔ. O kuma hali tɛ n wele yan. Zayidu. K'e wele. Ka wuli n'i yɛrɛ k'i bɛ taa so ko k'e wele. Na. Ni min sigi i b'i jɔ wa? O y'a kɛ ko ne wele ko ye ko wɛrɛ ye de. I b'a dɔn e ma min faamu. Foyi ma di bi mɔgɔ ye. Musalaka.
a kulɔlen don nka kɛn t'a la e bɛ fɛ ka n kulonkɛ dusukun na k'a fɔ ko n b'i fɛ ka sɔrɔ ni kun t'i fɛ wa bada n tɛ se k'o kɛ e b'a kalama pɛrɛ ko ne ni sira bɛ ɲɔgɔn fɛ mun kelen pe de la i bɛ nisɔndiya ni mɔgɔ wɛrɛ ka dekun ye. Zayidu f'i k'a dɔn diɲɛ tɛ fɛn basigilen bi a bɛ ne de kan sini a bɛ kɛ jɔn ka da la. I yɛrɛ ye kuma min fɔ o kelen de don bi a bɛ kan o tɛ tiɲɛ wa wala e y'a sɔrɔ a bɛ min kan e bɛ fɛ k'o ta de bali sisan k'i ta kɛ o Amina i ye muso ɲuman de ye o ye denmisɛnnin fitinin de ye sira in ka jan kojugu to i k'i da ka miiri i bɛ ka fɛn min kɛ ni nimisa t'a la don na nataw la ne t'i fɛ n t'i ka wagati tiɲɛ i tun bɛ ka fɔ ne fa yɛrɛ de ye m'o sara i la i b'i dege ni mɔgɔ n'aw bɛnna ko kan i man k'a bɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo a ye mun ɲɛ ye sisan kulan ka taa ne tun ye n ka jɔ bila ji fan dɔ in fɛ n ka taa lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min ni bɛ ka nin lɛ ka nin i ɲɛ jɔ dɔrɔn ne la tan i tulo bɛ na i y'a mɛn yan. An tile Fatumata mɔgɔ baasi tɛ yen nɔ. I sigi. Fatumata ni nisɔndiyalen ba de b'u bolo. Mun donna? Ne ye wuli ka jɔ kɛ an ka laadalamɔgɔw kukɔrɔdonnaw ne wulila ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma u y'a jira k'an ka furu bɛ se ka kɛ ko wa ko kɔlɔlɔ foyi t'a la. I sɛbɛ la sa. Awɔ. I ka nin kuma duman in kama bi n ye siyɛ 2 d'i ma. Fatumata e k'i ta to ne yɛrɛ ye siyɛ 2 labɛn n b'o d'i ma. N diyara ne ye bi sa. An bɛna mun de k'o ko la sisan? E k'a to sa ne bɛ teliya ka nin ɲɛfɔ n bamuso ɲɛna o k'an ye dugu laadalamɔgɔw ɲininka k'u ko nin furu in bɛ kɛ ko kɔlɔlɔ foyi t'a la n b'o fɔ an ɲɛna. Ne m'a f'i ye n ko i hakili latigɛ n ko ala kelen bɛ ka fɛn fɛn da jɔ nin bɔgɔ la n ko de bɛ kɛ n tɛ baasi ye. Awa ko ni baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Sokɔnɔmɔgɔw Taara so la. Awɔ e kɔni ni ne ye san ni wagati ne yɛrɛ ja de bɛ tigɛ. Ka d'a kan e ma ne bamuso to aw ka fana ka ko kɛcogo ye o de ye ne yɛrɛ sera aw tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye. O ye tiɲɛ ye a ma nɔgɔn nka i k'a dɔn ko musow tɛ kelen ye kumacogo tɛ kelen ye ko kɛtaw tɛ kelen ye wa u miirinaw fana tɛ kelen ye. Baasi tɛ n'i ko ten n y'a mɛn ne bɛna k'aw nɔfɛ. Awɔ a bɛ kɛ ten k'an fo. Sunkalo. Naam. Sunkalo. A dun kɛra cogo di? Ma kɛ cogo la. K'a yirila k'a fɔ ne ka laɲini ninnu a bɛɛ lajɛlen sabatira. Amina i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna i hakili tɛ mun na n bɛn'o de f'i ɲɛna bi ne de tun ye dabali i senna buguri la walasa i ka tugu Zayidu kɔ i ko saga mɔnɛ k'o sababuya kɛ jumɛn ye Zayidu ye mun kɛ ne la ka da sira kan nka ne bɛ yɔrɔ min na bi ne nimisalenba de don nafa foyi tɛ nin ko ninnu na
ne ni Zayidu de ye kulusi jala kelen den ye ne ni Zayidu bɛ fa kelen ani ba kelen de la. Sunkalo k'a yirila k'a fɔ ne bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko in ka di ne yɛrɛ ye ko in tɛ e ka laɲini ye koyi ko in ye ne ka diya n yɛrɛ. N y'o faamuya nka ne kɔni bɛna n bolo lasegin. Sunkalo hali bi e ka ne faamu e ni ne tun ma bɛn nin kan e ni ne tun bɛnn'a kan ne n'i ka laɲini sabatila o la ne ta bɛ sabati an bɛɛ bɛ bɛɛ to yen nɔ. A ka ɲi tan ne ni Zayidu yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye bi fɛn o fɛn kun dogolen don a la n bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ɲɛna. Nka muso i dunusa ka di bi. A bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ kalama a mɛnna an ka ko in dala koyi wa nin bɛna kɛ baroba de minnu tun b'a fɛ ka timinangoya ka fɛ la ni e yɛrɛ tatɔ min. Nin tatɔ Musa fɛ yen n bɛ taa baro la yan nɔ. Yɔrɔ n y'a f'i ye k'i k'i senna sumaya i ka yaala man di n ye. Kɔɲɔ kɛbali kɔɲɔmuso ni keleya. O na kɛ a cɛ ninnu fana filɛ nin ye ni mɔgɔ ma to k'aw kɔlɔsi kuma dɔw la dɔrɔn aw ka teli ka don yɛlɛma ɲama kɔrɔ. N'o tun bɛ kɛ sa m'a sɔrɔ o kɛra. N fa ko in kɛra ne ka timinandiya ni ne ka cɛsiri de dɛ n'o tɛ san tun b'a sɔrɔ e ɲinana kɔ a mɛnna ne kun ko. I b'a dɔn ne an ye kununko bɛɛ de kɛ ka yaala yɔrɔ dumanw kuma dumanw ani baro dumanw. A y'o bɛɛ de kɛ kunu. Ne yɛrɛ nisɔndiyalenba de don bi ka d'a kan ne y'a ye k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye dakan ye. Ne n'a y'an to yaala yaala la a ye kuma caman fɔ ne ɲɛna ko juguya t'ale kɔnɔ k'ale ka laɲini de ye ne ka se ka sira furu cogoya min na. E ni Maru ka ko dun. A bɛ ni nisɔndiya tɛ fila ye bi kelen bɛ ne Fatumata kan wa nisɔndiya de farala nisɔndiya kan koyi sabula ne woloba o ɲɛ yɛlɛnna. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin ye kibaruya duman ye bi nka an bɛ nin bɛɛ la halisa ne ka ko in labanko jɔrɔ de bɛ ne la. Kana jɔrɔ ko bɛɛ ye dakan de Ala mana min da mɔgɔninfin bɔgɔ la i b'o dɔrɔn de kɛ. N y'a mɛn. An tile Amina Zayidu. Baasi t'i la. O ka di walima i nana an fo. Kuma dɔw de man kan mɔgɔ ma i ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na o wagati dɔw i dusu man di la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kabini ne ni ye ɲɔgɔn dɔn ne ma deli k'i ye tan tɔ ne yɛrɛ bɛ ka hakili sigi sɔrɔ sisan. I ka o kuma ye tiɲɛ nka n bɛna kuma min da nin kuma ninnu kan sisan n ma d'a la ni o de bɛna k'i ka hakili sigi kuma ye. Amina. B'a dɔn ɲɛnamaya ma nɔgɔn a ka di i ye ni mɔgɔ caman ka sira ta ɲɔgɔn fɛ wa a ka se ɲɔgɔn fɛ nka i bɛ bali ka min sɔnni sɔrɔ o tigi ye kelen de to i ka sira kan. N b'a dɔn i ye tile fila in kɛ nisɔndiya la ka sabu kɛ ne ka nisɔndiya ye nka n bɛ min f'i ɲɛna furuko kuma tun bɛ ne ni sira cɛ ne masaw bɛnna kelen kan daraka furuko la tile fila in na bɛɛ u bɛ n'u labɛn ka taa ni wolo ye sira somɔgɔw fɛ yen. Amina. Tiɲɛ de don n'a ma f'i ye a bɛ kɛ joli ye dusukun
Sunkalo i dun fari fagalen don mun kelen de b'i la Maro maa si kelen de t'i si ka bara jugu la ne Sunkalo ne ye ko caman ye n ye fɛn caman mɛn wa n ye n seko bɛɛ lajɛlen kɛ ne filɛ yɔrɔ min na i ko bi ne nimisalenba de don ni nimisara o ɲɛna wa k'a f'i ɲɛna ne ka musoko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra an ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛɲini o fisayara an ma kosɛbɛ n'o tɛ a kun kan kɔnɔ k'anw ka diya n ye ko nin y'a bɛɛ kun kɛlen fu de ayiwa o ɲɛna Sunkalo n bɛɛ bɛ tɛmɛ Inde, doso kono igama fin. Mamundela. Waitina. Tata lama. Abina fo, ufadi bala kali. Mimi ni fomme. Waitina tata. Emma. Aina po kami niluri beti ni po son. Ibi de benya. Jibi. Ma ujuma po. Kwenye yelela. Kuni nyebne yele. Ibi dibi follow di. Ende kabine nyeti. Neli dibi de fanya wasi de ero. Ide, kene nyele. Sebe mwa. Kana sila, ni bila kusebe. Nifia mbara mi nifia nduma, Emma, inu tinyafo. Kwa kile sama biko fe. Kinyewe yele. Chiena, mwoka nga tuwa unyini fe. Ide, ibara ibe mukesa. Tani yende mso fe sansa. Oke kepo, anaba. Sunkalo Zairu Terbasila Basu Kilimari Basu Tula ini rebi ngum ka ere de mageta kana magea oh Zairu shere la moti fatu dola bi mirisi kuma na ka wuli Chado dikum to ka fona yana wati chama ko kele fanga tila sabula ne kun bi layini tuma bɛɛ n'i b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ ye n'a y'i da o ye kɛlɛ bɔlen a ma o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n y'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ fanga t'i la o fɔkun tɛ dɔwɛrɛ ne nimisara n ka kɛta bɛɛ lajɛlen na ne tun ye Amina baara n'a yɛrɛ sɛnɛ buru ye n taalen so n y'a saraka sogo bilen na ni k'a di an ka wulusu ma o y'o dun n kɔni b'a fɛ ka n bolo lasegin kɔ nka a tɛ ɲɛ fo n ka wuluba in faga Sunkalo kabi i ne binna kɛlɛ in na ka taa tubabu ka wagati fo kana se kisɛ ma kuma caman i bɛ yafadeli caman kɛ i bɛ nimisa kuma caman fɔ nka bi de ne y'a dɔn ne nimisara e ni ne an tɛ kɛ foyi ye fo n'a kɛra kusi jalakelen denw ye ka da an faw ka jɛcogoya kan nka
min ye k'i bolo lasegin a bɛna ka baarako yɔrɔ la ni tun y'a dan ne ma i tun b'a fɛ ka sabu kɛ n'i ko baara in ka tiɲɛ e yɛrɛ b'a dɔn f'i ka wuluso in faga mɔgɔ si man ka nisɔndiya ni mɔgɔ si ka bɔnɛ ye walasa k'i ka hɛrɛ ɲini maaya dan tɛ bi an si tɔba de bɛ ɲɛfɛ wa e ni ne bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka koba de kɛ dugu in kɔnɔ yan walasa dugu in ka ɲɛtaga bɛ se ka bɔ ko minnu na. O yɛrɛ de tun ye hakilina ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne bɛ yafa deli fɛ ne y'i tɔɔrɔ. An bɛɛ bɛ jɛ ka yafa deli Dali masa de fɛ i ma foyi kɛ ne la min ma latigɛ ne kan wa ni ko ko latigɛra jɔnni kan a bɛ kɛ sababu o sababu la a bɛ k'o ye hali ni e tun ma nin ko in kɛ i bɛ taa sɔrɔ maa wɛrɛ de tun b'a kɛ o ye ne ka ɲɛnɛmaya dancogo ye wa a bila i kunna k'a fɔ ko ne yafar'i ma bi ne yafar'i ma sini nin bɛɛ kɔfɛ balimaya bɛ yen wa kɔrɔndɔgɔya bɛ yen. Zayidu nin diyara n ye kojugu nin tɛ foyi ye min fo dan tɛ foli min na nin tɛ foli kun bɔ e de bi fo maa min b'a dɔn k'a ye kojugu kɛ ka tila ka nimisa ka segin a kɔ ka tila ka taa fɔ a tigi ko ka yafa e de ni foli ka kan n tɛ maa caman b'a to a kɔnɔ n tɛ baasi ne yɛrɛ tun taatɔ don ci la ne kɔni bɛ segin ka taa yen. ayiwa baasi tɛ ne yɛrɛ bɛ na ɲɛmaa ka yɔrɔ la. baasi a diyara n ye kojugu k'an bɛ so fo i yɛrɛ bɛ yafa n ma dɛ. I hakili b'a la o don ne don ne y'i ɲininka o fini bɛɛ b'i bolo n'i y'a don o don i ye ne jaabi ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka de ko yala ko ma tɛmɛ ni ne den sisan i ye ko in faamu k'a jaabi la a diyara n ye kosɛbɛ adamaden n'i ye fɛn o fɛn kɛ i hakili yɛrɛ de n'i ye fɛn o fɛn kɛ i hakili yɛrɛ mɔgɔ bɛ sara bi ka ko kɛtaw de. Ma an bɛ de fo koyi ka da kan i ka wulikajɔ ani ka cɛsiriw la o de kɛra fanga ye ka dɔn na yaasa an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na. O diyara n ye o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye denmisɛnnin hakilima fana ye n'o tɛ mɔgɔ caman t'a faamu n kun y'i wele k'i o diyara n ye kosɛbɛ. i tɛ se ka t'i ka ciw la. Zayidu Sunkalo n seginna ka na koyi jumɛn kelenna de n ye baara in n y'a kɛ baara jumɛn n kun ye min f'i ɲɛna i b'a dɔn dɛ ko o ko bɛ yen nɔ k'a bɛ tɔɔrɔ i balima ma a ka kan i k'i jɔ n y'o ko cɛ. Sunkalo o ye tiɲɛ ye ne y'a dɔn e ye cɛ min ye i bɛ baara in kɛ koyi hakɛ to dɛ mais n y'a dɔn i b'a kɛ. n b'a dɔn nin joli in bɔnnen nin na kɛ sarakatiba ye ani ɲɔgɔn cɛ walasa ka n ka balimaya sinsin. O ye tiɲɛ ye i ka nin kɛwale ye a y'a yira n na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i nimisara ni sɛbɛ ye ne yɛrɛ ni Amina ye ɲɔgɔn ye n ye kɔrɔfɔ in ɲɛfɔ a ɲɛna n y'a yira a la k'a fɔ a kɛra a yɛrɛ ye ka d'a kan baara de tun bɛ ka bila tututu ni yɔrɔyɔrɔ la ne nɔfɛ nka a y'a yira k'a fɔ baara yɛrɛ ka bɔ yen ale yɛrɛ de ni ma jɛ ko in kɔ. I dun t'a to n ka fɛn dɔ kɛ walasa ka a mabɔ i la. Sunkalo a to tan tɔ bari ni Dali masa ye ko o ko kɛ o de ka ɲi mɔgɔninfin b'a kun fɛ an si t'an ɲɛ ko dɔn denmisɛnnin don ni tile fɛn na tɛmɛna hakili bɛ bɔ ne kɔ. Baasi tɛ tɛmɛ n'i ka baara ye ne bɛ na fɔlɔ. O tɛ baasi ye a diyara n yɛrɛ yɛrɛ awa Sunkalo. Nin ye bɔtɔla ye min i yɛrɛ ye sanlama nisɔn ka di dɛ. n
ne ni sira yɛrɛ bɔra ka ɲɔgɔn ye kan ma da o kan man di dɛ ko zɛdu bɛna taa ni woro ye olu fɛ yen nɔ ne hakili ye kun ko ne ma k'aw ka nin ko nin nɔgɔyara ka ban ne bɛna kɛ cogo di ne y'a sɔrɔ sira ni zɛdu de bɛ ɲɔgɔn fɛ ne nana n ka laɲini n'o ma se ka ɲɛnabɔ ne b'a kɛ ni ne yɛrɛ nana n bila a ka minɛn kɔnɔ ne b'a ka degun ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ bari mɔgɔya de don dɔ ka hɛrɛ o gulonnen don dɔ ka bɔnɛ dɔ fana ka bɔnɛ o gulonnen don dɔ ka hɛrɛ la nin bɛɛ de bɛ mɔgɔya la e dun b'a fɛ ne ka mun de kɛ ne tɛ fɛ i k'i sigi k'i bolo fila da i sigi ka nin ko in lajɛ ten tɔ sira ye muso de wa dakan bɛ karaba ni muso ka fɛɛrɛ n'a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ de baasi tɛ i ka nin kuma in ye farikura diyan mɛn e ɲɛ t'anw ta la k'an ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ k'a ɲɛsɔn o de nana ni jaabi ɲuman ye k'a fɔ ko anw bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma n'an tun y'an sigi k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛ tun tɛna ko in kɛ anw nɔ la wa bɛɛ tun b'i da ko an na ka sɔrɔ an ma tila an ka ko la yɛrɛ n'i ka kuma mɛn baasi fosi t'a la Ama kɔrɔ baasi a ye baasi t'u la Ani tile Kɔrɔ baasi e bɛ ka ne wele Zaidu i ye ko laban ne fɛ o kɛra waati min na i ba b'i bila ka bɔ dugu kɔnɔ jɔ i kɛra kamalenkɔrɔ ye tan de an bi denw mɔ ka di kosɛbɛ o ye tiɲɛ i ka sɛgɛn ani ka timinandiya fɔra an ye n b'i fo bi teriya kɛra i teriɲɔgɔn sigi ye i kɛra ne ba teri ye wa i kɛra fɛ i b'a dɔn ni bɛɛ tora i gɛn wara bolo dɔ ta b'a minɛ yanni so cɛ i fana ye jigi ye wa i ye musoba ye ne zɛdu ka ɲɛnamaya kɔnɔ n tɛ ɲinɛ musoba minnu kɔ Zaidu i wele kun tɛ baasi ye i dɔgɔmuso de ye cɛ sɔrɔ o ɲɛna yɛrɛ a ka di n ye a bonya n'a karama a bɛɛ ka ci bolo bi nin ye dɔ fara n ka danaya kan nin ye dɔ fara n ka danaya kan wa nin ye dɔ fara n ka bonya kan n ma jigiya i ye danaya min ta ka da n kan n kana bɔ i jigi kɔrɔ n kana kɛ sababu ye k'i kuma sulu ni ko in na kɔɲɔ sɛrɛ fɛn fɛn bɛ jigin ka na a dunan fara dugulen kan n'an mago b'a bɛɛ lajɛlen la nin diyara n ye ka kɔn ɲɛbila ɲɛ n b'a fɔ de ala ka furu ni si bɛɛ ka kɛ si ma fila ka furu ye ka funu fɔ ɲɔgɔn kɔ cɛ yɛrɛ ye jɔn ye madu o ɲɛna yɛrɛ de a m'a fɔ o la n ko a bolo bɛnna cɛ ɲɛnama ma bari maru a taama se ne yɛrɛ ma a cogo ɲɛna yɛrɛ de i kɛra i ba ye a ka bonya n'a ka karama i ba ka muɲu ni sabali i y'a bɛɛ sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di n'aw yɛrɛ ka timinandiya ye a n'a ka ladonko ɲuman ye o de bɛ den kɛ den marali ye aw bɛɛ bɔra aw yɛrɛ de la tɛ baasi i wele kun tɛ ne ye a diyara n ye yɛrɛ de ne bɛ sira ɲini n ye barika da ala ye sira b'i bolo tɛ baasi komi Bintu nin fɛ u b'a mɛn a ni baraji diɲɛ Madu tiɲɛ yɛrɛ la i ka sugantili ɲɛna bagan ninnu na kosɛbɛ m'a dɔn jama mana bonya cogo o cogo bagan in bɛna mɔgɔw bɔ a kɛra bagan ɲɛnamaw de ye jiginna foyi t'i la nin ko in na koyi si tɛ baasi ye nka i b'i gɛlɛya dunan naba ni taba maa si kelen ka na jiginna sɔrɔ la ni ko ye ka d'a kan maa kungo y'i yɛrɛ de
nga mɔgɔw b'i kungo bɛ o ye tiɲɛ i da k'i hakili latigɛ fasa ye ka sabu kɛ ne ba ka ko ye n bɛna n wasa don dunan naba ni taba bɛɛ lajɛlen la walasa maa si den kelen kana jiginna sɔrɔ an na ko in n y'o faamu i ye cɛ min n b'a dɔn i b'o kɛ Amina kɔrɔ basi la Basi foyi t'u la. awɔ n bɛna ni tilara n bɛna Zayidu, i ye furuko kuma in fɔ ne ɲɛna. Ne tun bɛ fɛ i ka ko in lajɛ ni diɲɛma jɔ ye. Amina o ye furuko kuma jumɛn ne taara i fɛ ka min f'i ye wa? Awɔ. E tɛ min kalama tiɲɛ u ka kunna nka tiɲɛ de bɛ laban Sunkalo a ye tiɲɛ bɛɛ fɔ ne yɛrɛ ɲɛna wa maa dɔ fana n'e kumana a y'a yira ne la k'a fɔ k'ale tun y'i baara de k'i bɔ i hakili kan k'i bila ka fɛn kɛ fɛn min man di i ninkun ye o la an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka baara in tiɲɛ i kana fɔ k'i b'i yɛrɛ ninkun walasa k'i ka wagati tiɲɛ ne kama Ne b'o kalama nka baara in tɛ bilen ko in yɛrɛ de diyara ne ye. n dɔgɔnin ɲɛnamaya in a kuntala in a man jan nka a sera ka dun dɛ i ka da la ko in ma nɔgɔ abada ne ni Siraka kanu ka kɔrɔ kojugu wa n tɛna fɔ ko n b'a janfa suko ani dugusajɛ cɛ k'an jigi da i ka ko in kan o ma nɔgɔn dɛ. A lajɛ sa. n bɛna sa. N'i k'a lajɛ. a ma nɔgɔn ni ci gɛlɛn t'i bolo ko n k'a ka ba kunbɛn n bɛ fɛ k'o de layɛ joona. I bɛ se ka. Malaka minnu nana u ka siyɔrɔ ko bɛ fɛ ka gɛlɛya dɛ. Ok. I tɛ fɛɛrɛ kɛ ka se Buramani ma o tɛ baasi ye n y'a mɛn Balatigɛ jama min bɛ ka na nin b'a yira k'a fɔ i bɛ mansin kungo kɛ. O diɲɛlatigɛ ka bon. Bɛɛ tɛ nin dɔn koyi bɛɛ tɛ nin dɔn ni hadamadenw kungo kɛ ni kungo sera i b'u ye dɛ i b'u ye yɛrɛ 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 de. Ami. Taa kɛ n bɛ taa n'a ye n m'a fɔ ka taa awɔ. Diɲɛ nin tile bɔnna bi yɛlɛma caman bɛɛ ne kɛra o so ma yɛlɛmana kɔrɔsi kɔrɔ o so ma yɛlɛmana jani ni diɲɛ tile saba baro mana mɛn ka bɔ cogo o cogo don na bɛ kɛ i b'a fɔ a ma deli ka tɛmɛ dugu in sigi waati dun ka di nisɔndiya keleya bɛn ɲɔgɔn kan fɔ sigi ka kuma teriya balimaya ɲɔgɔn jigitugu o de tun kelen don dugu in taala ye o waati ne tun ye dugu in bisi a nɔnɔ bɛ bɔ nka hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɔnɛ sigilen n'o kɛrɛfɛ maaya bɛ taa ni nin ko fila ye gɛrɛntɛ nana don dugu in kɔnɔ caman yɛrɛ kɛra wa caman jɛnsɛra nin kɛra an kɔnɔ ko gɛrɛntɛw tɛna ban o don an ye denmisɛn ye ka na waatiw tɛmɛ ja diɲɛ bɛ ban jiko gɛlɛya maaya tɛ taa ji kɔ
maya tɛ taa bɔgɔ kɔ ji tɛ yɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ sigi ka gɛlɛ an nana ji ko gɛlɛya kɛ nka t'a sɔrɔ ko bɛɛ y'a kuma de ye o bɛɛ nalen ban nana don ne yɛrɛ ka ɲɛnamayaw la ni tubabudennin an ye denw latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya caman jigisigi kuma caman nka ne y'a sɔrɔ ɲɛnamaya ye sogo de ye ni sogo min danna yɔrɔ min o don tariku bɛ dan ye siraka furu nana tiɲɛ ne nana don o la ka tila ka na laban jumɛn na an bɛna ka ku bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan sunkalo ta tun tɛ juguya ye a ka maaya faamu cogo tun don nana dɔ don min o don o fana kɛra donba ye maa caman tun y'ale juguya minɛ maa caman tun y'a kɛ mɔgɔ jugu ye ka taa sɔrɔ a tun bɛ ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya caman de di ne ma ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛnamaya kelen i b'a fɔ ko n bɛrɛ bɔ a bɛ k'e kɔnɔ k'i bɛ ka juguya se mɔgɔ dɔ ma ka taa sɔrɔ i bɛ ka nisɔndiya s'a tigi ma tubabudennin ka ko bannen sira nana ne hinɛ minɛ sunkalo de y'o baara kɛ ka kɔn tubabudennin ka ko ɲɛ sira tun ma fɛli min da ne kan tubabudennin ka ko bannen a y'o de da ne kan an bɛna ɲɔgɔn muso ɲuman sunkalo kun ɲɛsin ne ma o ka diɲɛ ko n'a diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ ne ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ i bɛ nɔgɔya dɔ de k'a tigi ye yan'a ka tɔɔrɔ in sɔrɔ don dɔ a bɛna kɛ i b'a fɔ ne tun tɛ yan nin bɛɛ bɛna kɛ baro de ye ka taa i b'a fɔ denw bɛ yɛlɛma cogo min ka barika don dugu in na ka dugu in kɛ duguba sigilen ye siya woloma kana dugu in ci fɔɲɔgɔnko kana dugu in ci datigɛndala kana furuw tiɲɛ maa kan lamɛn o kana sigi u goya balimaw ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra sigi bɛ diya fantanw olu k'a dɔn ko bɛɛ ni sɔnfɛn don ala bolo u ka hinɛ faamaw la faamaw olu k'u bolola hɛrɛ labila fantanw ye ka dɔn k'a fɔ k'olu min ma sɔrɔ k'u ka fugariya kɛ furumusow ka hinɛ u cɛw la wolodenw k'u bangebagaw bonya yanni k'u karama ka ko t'u ta la n'o kɛra sigi bɛ diya maaya kalan kodɔn sigi kuma ni dɔnniya hadamadenya ni sigi nin bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mɔgɔ an k'an sigi ni sigilen don dugumɛnɛ o da la o b'a lamaga nin tun ye ne ka baro ye baro min bɛ yen n'a tun bɛ ka boli ne yɛrɛ kan a ka taa sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ ne kɛra dungale ye maa caman bɛ ka ne lajɛ ka baara kɛ ni ne ka kumakanw ye ka baara kɛ ni ne ja ye ka taa sɔrɔ olu yɛrɛ de ye ne ye jɔn de ye ne ye kodɔnna mɔgɔ maralen faamuyalikɛla sini ɲɛsigibaga bɛn ani hadamadenya dili donbaga o de ye ne ye ne tun tɛ yen maa si kana ne miiri ko ne tun bɛ yen min bɛ yen sigiɲɔgɔnya ani hɔrɔnya ni danbe ye an ka segin an yɛrɛ ma n'o kɛra jɔnmaya tɛ kan na jiko gɛlɛya bi ne bɛna dɔ fara dugukolo ka barika kan n bɛna dɔ fara dugukolo ka kunkɔrɔta kan n bɛna dɔɔni don dɔɔni tan dɔ garisɛgɛ la ne sunkalo bolo ma n'o kɛ o sababuya kɛ jumɛn ye ne siranna dɔɔni ɲɛ wa n siranna diɲɛ ɲɛ diɲɛ tɛ foyi ye fo k'a den kalan ni k'a den ladi
I mana kɛ kodɔnna ye cogo o cogo don dɔ bɛ kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ k'e kun ti yan o la mɔgɔ kan k'i bɛrɛbɛrɛ n'i ka kodɔn ye i mana kɛ wari ɲinina ye cogo o cogo i fɔra maaw kɔ walima maaw bɛna fɔ i kɔ i ka wari ɲini ma se minnu ta ma diɲɛ i ni ce ka ne ladi ni ka ne kalan nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ni don gɛlɛnw tɛmɛ ka nisɔndiya dɔw tɛmɛ ni ka nisɔngoya dɔw fana tɛmɛ bi ne nimisara ja maa si tɛ ko dɔn k'i to kafaleya ani yadaleya kan n'i y'o sira bila don min na maaw na kodɔn ani ladilikan n'o k'i taala ye musokɔrɔbanin kelen tun bɛ ka mago don den 120 na diɲɛ bɛrɛkɛ ne Sunkalo ne ye bɛrɛ caman kɛ ne kɔni ye n da kɛ ka ko nin bɛɛ lajɛlen bila wa ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan n ka furu ɲɛna n ye bonya sɔrɔ n ye jigiya sɔrɔ n ye maminɛmuso ka di ɲɔgɔn ye fana o ye diya ye dan ye bi ɲan tuma o b'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn kan o de ye dunna sɔn hɛrɛma ye wa ne hakili tɛ bɔ o don kɔ abada lezina naga den ɲumanba i b'a dɔn Fatumata ja dakan de ye tiɲɛ a tun ka di ne ye ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ ne y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ ni dakan de don i ka nin kuma in b'a jira k'a fɔ i ka laɲiniw bɛɛ sɔrɔ dɛ Zayidu y'a jira k'a fɔ k'a bɛna furu komi k'a denw ba ye wa komi k'a ka sini ɲɛsigi tiɲɛ na o ɲɛna yɛrɛ dɛ i b'a dɔn dɛ nisɔndiya de warala an ka dugu in fan bɛɛ la dugu in ka di sisan koyi
ale fana ba jara wa Sunkalo y'a ka baara jugu dabila tubabudennin seginna ka taa duguba kɔnɔ wa Sira yɛrɛ ale taara Bamakɔ wari ɲini na wa tu cɛ nana wa Amina yɛrɛ y'a diyaɲɛ kɛ sɔrɔ bari i ka nin kɔɲɛ a ko tɛna kɛ basi ye k'a nan bɛ dɛsɛ tiɲɛ na nin ko in kɔni fɔra mɔgɔ min kɔ dugu in don gɛlɛnw a n'a ko gɛlɛnw nin ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Baasi tɛ i dalen don a la i yɛrɛ tɛ tina bila ka wagati jama kɔnɔ ayi n dalen don la ka d'a kan ale yɛrɛ presselen don cogo min o de ye ɲuman ye